سورة آل عمران Imrana dunkew ka kofɔli ko sura ɲɛ. Imrana tɔgɔ ye fila ye, Imrana kɔrɔba ani Imrana fitini. Imrana fitini o de ye nin ye, Mariyamu fa o Imrana de ye nin ye, a bɛ fɔ o ma ko Imrana fitini. Imrana kɔrɔba o ye Musa fa ye, Musa fa de ye Imrana kɔrɔba ye. Nka nin sura in jiginna Imrana fitini o de kibaruya la. Mariyamu ale fa, awa, o de ye Imrana fitini ye. Awa, kisa in, sura in a bɛ kuma Isa ka kibaruya de kan dɛ. Isa a n'a ba, awa, olu ka kibaruya a bɛna ɲɛfɔli kɛ o de la dɛ. Nin sura in a fasamantiyaba ye, sabu ciden sa salama ko lahara dɔn na kuranna bɛna suratu Bakara b'a ɲɛ ani Ali Imrana. Ora Ali Imrana min do, awa, Imrana fitini o de ko do. A jiginna, sura in yɛrɛ jiginna Madina de. A bɛ jigin, a y'a sɔrɔ nazara dɔnnibaw, kalanbabaw nazara jamana na, o de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ka bɔ Najiran k'u bɛna ciden sɔsɔ Isa ko la, ko sabu ciden b'olu ka, awa, ciden dɔgɔya, ko ciden Muhamadu sallallahu alaihi wasallam k'a bɛ olu ka ciden dɔgɔya, n'o ye Isa ye. Ɔ, k'u bɛna ciden sɔsɔ Isa ko la fo ka a se a dan na. Ɔ, dɔw ka fɔra maa 80, u ka dɔnnibaa cɛ 80, dɔnnibaa kɔgɔlen o maa 80 de nana ciden kama Madina k'u bɛna sɔsɔ Isa ko la, k'a bɛ min fɔ Isa ko la k'o tɛ tiɲɛ. Ɔ, yanni olu kana sa, Ala ye nin sura in jigin fo aya 80, sura in daminɛ ka taa bila fo aya 80. Fɛn fɛn bɛ Isa ko la, kabini Isa yɛrɛ ma na, kabini Isa yɛrɛ ma sɔrɔ, kabini a ba yɛrɛ ma sɔrɔ, ha, Ala taara ko ta fo a babaju, a baju yɛrɛ la, k'a bɛɛ ɲɛfɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam. Fɛn fɛn bɛ Isa ko la, a bɛɛ fɔla ciden ye. Ɛ, u nana min kɛ, a bɔra fɛn fɛn dɛ, maa 80 u nana, u nana ni dalilu fɛn fɛn, ciden y'a bɛɛ kari k'a bɛɛ bin. N'u k'u ma sɔn, awa, ciden b'a fɔ: ayiwa, n'a ma sɔn, a ye dɔ wɛrɛ fɔ. N'i ye min fɔ, ciden b'o ɲɔni k'o bila. N'i ye dɔ wɛrɛ fɔ, ciden b'o ɲɔni k'o bila. Aa, a laban o jɔra o kala la koyi. Aa, maa 80. Wa sura in jiginna ni ka ɲɛfɔli kɛ Isa ko la dɛ, yanni olu kana kɔni. مدنية. Sura ɲɛ Madina sura ye, a jiginna ka ciden to Madina. Aya o jate. 200. Aya 200 dɔ. نزلت A jiginna بعد سورة الأنفال. Lanfali sura kɔfɛ. بسم الله. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. ألف لام ميم. ألف لام ميم، الله أعلم بمراده. Awa, o dɔnni bi segin Ala ma, i n'a fɔ an tɛmɛna kan suratu Bakara daminɛ na cogo min na. الله لا إله إلا هو. Ala de ye batufɛn ye, batufɛn min ni batufɛn si tɛ fo ale kelen. Tawhidi, tawhidi uluhiya, o de filɛ nin ye dɛ. Foyi ti bato fo Ala kelen. Kuranɛ jiginna n'o de ye dɛ. الحي. Ale de ye masa ɲɛnama ye. Ale القيوم. dun min masa ye, a bɛɛ ye kɔni, fɛn tɛ yen wa fɛn fɛn bɛ taa k'ale de to yen dɛ. نزل عليك الكتاب. Ale Ala ye ne ye kitabu jigin kan, n'o ye kuranɛ ye. بالحق. A jiginna ni tiɲɛ ye dɛ. مصدقا. Ɲɛtigilan don. لما بين Fɛn يديه. ye min kɔnna ye, kuranɛ mana ka gale kitabu nkalontigiya. Kuranɛ nana de ni ka gale kitabu tiɲɛtigiya. وأنزل التوراة. Ale Ala ye ne Tawureta kitabu jigin. والإنجيل. Injila kitabu, ale de y'a jigin dɛ. من قبل. Ka kɔn, awa, ka kɔn kuranɛ ɲɛ. هدى للناس. O kɛ kana ye mɔgɔw ye. وأنزل Ale الفرقان. de ye faranfasiyalan jigin fana, n'o ye kuranɛ ye min bɛ tiɲɛ ni nkalon faranfasiya. إن الذين كفروا N kana maa minnu kafirara بآيات الله n'Ala ka ayaw ye, لهم عذاب شديد. jangata gɛlɛn de b'u ye lahara dɛ. والله Ala عزيز ذو انتقام. Ala ye se masa de ye, tajuru sara masa don dɛ. إن الله Ala لا يخفى عليه شيء في foyi tɛ الأرض dogo Ala ma dugukolo la ولا في wa fɛn السماء. tɛ dogo Ala ma sanfɛ fana, ale bɛ a bɛɛ kalama. هو الذي Ale de ye masa ye يصوركم في الأرحام n'a b'aw sawura densow kɔnɔ كيف يشاء. cogo min y'a diya dɛ. Aa, adamaden, n'i yɛrɛ ye cogo min na, i ye foto min y'i yɛrɛ la, i yɛrɛ ɲɛda la, Ala de y'o foto in k'i la kabini i b'i ba kɔnɔ. Aa, n'i cɛ ɲɛna, Ala de ye cɛ ɲɛna. Ni min cɛ juguyara, Ala de y'o cɛ juguya dɛ. Ale de b'aw sawura k'i i ka plan dilan. k'i foto dilan k'a di malika ma denso fɛn fɛn bɛ yen malika dɔ kepelen bɛ o denso in na o la ni mani bilala yen o b'a kɔfɔ n'a ye a ye tile 40 kɛ a bɛ yɛlɛma ka kɛ jeli ye a b'a kɔfɔ n'a ye tile 40 kɛ a bɛ yɛlɛma ka kɛ sogo kuturu ye a b'a kɔfɔ n'a ye tile 40 kɛ o kɔfɛ dɛ ala bɛ sɔrɔ ka a yamaruya malika yamaruya a ka a sawura dilan a k'a dilan ka kɛ hadamaden sawura ye ka nin fiyɛ a la o la n'i yɛrɛ ye cogo min na awa i ba nɔ tɛ i fa nɔ tɛ i yɛrɛ nɔ tɛ wa ala de ye i kɛ ten k'i sawura k'i dilan dilan cogo min ka di ala yɛrɛ ye a bɛ o plan de di malika ma malika fana b'i dilan ten nɔ dɛ. La ilaha illa huwa. Batufɛn si tɛ fo ale ala ye. Al-azizul hakim. Ale de ye se masa ye ale de ye kodɔn masa ye ale kelen de bɛ bato dɛ. Huwa alladhi. Ale de ye masa ye. Anzala alayka alkitaba. A ye kitabu jigin ye ciden kan. Minhu ayatun. Ayaw bɛ kitabu in kɔnɔ. Muhkamatun. Olu kiri bɛnnen don dɛ. Hunna ummul kitab. Wa olu yɛrɛ de ye kitabu ba ye dɛ. Kuranna aya dɔw bɛ yen nɔ olu kiri bɛnnen don. Ɔ mun kiri bɛnnen don kitabu yɛrɛ jigin kun ye olu de ye. A ye nin kɛ nin de ka ɲi a ye nin to yen nin man ɲi o la kuranna jigin kun ye olu de ye dɛ i b'olu de ɲɛɲini k'olu faamuya ka baara kɛ n'o ye a fɔra i ka min kɛ i k'o kɛ a fɔra i ka min to yen i k'o to yen kuranna yɛrɛ ba ye olu de ye dɛ. Wa ukharu mutashabihatun. Nka aya wɛrɛw bɛ yen nɔ olu kiri ɲaaminen don dɛ olu bɔlen don ɲɔgɔn fɛ wa o kiri ɲaaminen don fana. فأما الذين في قلوبهم زيغ jɛngɛ ni miile bɛ maa minnu dusukun na فيتبعون ما olu bɛ tugu fɛn dɔ kɔ تشابه منه ni ɲagamina na kuranna aya minnu ni ɲami b'olu la n'olu kɔrɔ faamu man di olu bɛ taa dulon o de la k'u bɛ kɔrɔ ɲini o la mɔgɔ minnu dusukun jɛngɛnnen don ni ala ko ma sabati u dusukun na olu bɛ taa nɔrɔ aya mutashabihu la k'u bɛ cogoya ɲini olu la kuranna don tilan fila don tilan fan kelen o de ye kuranna yɛrɛ jigin kun ye nin ka ɲi a ye nin kɛ nin man ɲi a ye nin to yen fan kelen o dɔnni bɛ segin ala yɛrɛ de ma dɛ mɔgɔ t'olu dɔn o kɔni bɛ kalan ka tɛmɛ i bɛ o kalan tɛ dɛ ka dara ka tɛmɛ i n'a fɔ an tɛmɛna sɔrɔ in daminɛ na sisan nɔ alif lam mim ciden m'o kɔrɔ fɔ maa ye e kana fɔ i bɛ kɔrɔ ɲini o la i bɛ kalanbaa dɔw ye u bɛ taa sigi ko alifu kɔrɔ ye nin ye ko lamu kɔrɔ ye nin ye ko mimi kɔrɔ ye nin ye tiɲɛ kuma tɛ mɔgɔ min bɛ taa balan o kuma sugu ma k'i bɛ kɔrɔ ɲini olu la ala ko k'olu dusukun jɛngɛnnen don wala ala mankutu minnu bɛ kuranna kɔnɔ dɔw bɛ taa balan o la ko fo olu ko olu si dɔn n'ala y'a ɲɛda fɔ yɔrɔ min na i bɛ ala fɔ ala ɲɛda i bɛ tɛmɛ nka ala ɲɛda bɛ cogo di ko fo e k'o dɔn dɛ n'a sɔrɔ ni hadamadenw ɲɛda de ye kelen ye wala ni jumɛn ta ye kelen ye ayi o dɔnnen o ma ɲini e fɛ wala ala ko lahara don na ko ala yɛrɛ bɛna kiiri la dugukolo la yan nɔ a bɛna kiiri tigɛ ko jaa rabbuka wal malaku saffan saffan ko ala bɛna cogo di e ko fo a na cogo ka fɔ e o la a bɛna bolifɛn de la wa a bɛna komi avion bɛna cogo min na de wa a bɛna cogo di ayi o ye mutashabihu de maa t'o ɲɛɲini a bɛna dɔrɔn da la k'a bira ba nka a na cogo kan'o ɲɛɲini ani fana ciden ko hadisa la ko ala bɛ jigin su su ka na kabakolo fɔlɔ la n b'a fɔ jɔn de bɛ n wele n k'a jaabi jɔn de bɛ yafa deli n ye n ka yafa ma e ko ala bɛ jigin a bɛ jigin cogo di mɔgɔ bɛ jigin ka bɔ so kɔnɔ so kan cogo min na wa mɔgɔ bɛ jigin ka bɔ escalier la cogo min na wa ayi kuma f'i ye nka n'i hakili yaala o la kan'o ɲɛɲini n'o tɛ i bɛ fili ala bɛ jigin dɔrɔn da la k'a bɛ jigin ciden ko a bɛ jigin fana ka da la k'a bɛ jigin kana ko wɛrɛ ɲɛɲini a la ala ka y'an fa adama da n'a tɛgɛ fila ye o bɛ kuranɛ kɔnɔ e fana bɛ da la ko ala y'an fa adama da n'a tɛgɛ fila ye a b'a la nka ala tɛgɛ bɛ cogo di a bɛ komi anw tɛgɛ cogo de wa ayi kan'o ɲɛɲini a bɛ fɔ olu ma ko mutashabihu ala tɔgɔ n'a mankutu minnu fɔra e bɛ da la komi a fɔra cogo min ala ko ale ye dugukolo ni kabakolo dilan olu kɔnɔna fɔ tile 6 kɔnɔna o kɔfɛ ka dalakɛɲɛ larase kan i b'a fɔ ko yala a dakɛɲɛna cogo di ayi o dalakɛɲɛ cogo o ɲini tɛ fɛ ala a dakɛra larasi kan a bɛ larasi kan cogo di ayi olu bɛɛ ye mutashabihu de o bɛɛ aya minnu awa ɲaaminen don ni hadamaden hakili t'o sɔrɔ o kɔrɔ hakika hadamaden t'o sɔrɔ sabu danfɛn ma ala ye fɔlɔ i ma fɛn min ye i bɛ se k'o ɲɛfɔ cogo di n'i ye fɛn yɛrɛ i bɛ se ka a ɲɔgɔnna jira wa ɲɔgɔnna tɛ ala la misali t'a la n bɛ da la komi a fɔra cogo min na tawhidi asariya tigiw yarɔ olu de ka taa jamana in na an ka tilebi jamana in na asariya tawhidi kalanbaa caman bɛ yen nɔ o b'o tawhidi in de kan olu de filila olu de nɔrɔla ala tɔgɔ n'a mankutu la k'u bɛ olu ɲɛfɔ k'a faranfasiya k'u bɛ ala saniya o tora o saniyali de la k'u taara ala yɛrɛ lankolonya ka bɔ yen sabu ala k'a bɛ jigin yɔrɔ min u b'a fɔ k'ala tɛ jigin n'ala k'a bɛ na u b'a fɔ k'ala tɛna k'a ka sebaaya de bɛ na ko ni ko ala bɛ na ko ba ko i y'ala kɛ komi danfɛn ko ala tɛ déplacer jɔn de déplacer ko fɛn ye ala yɛrɛ ko a bɛ na e ko k'a tɛ na i y'ala sɔsɔ i y'ala nakari i kafiriyara ala k'a bɛ jigin e ko a tɛ jigin ciden ko a bɛ jigin e ko a tɛ jigin n'i ko a tɛ jigin i ye jɔn de nkalontigiya e ciden nkalontigiya i kafiriyara ala ko a y'an fa adama dan n'a tɛgɛ fila ye ko ayi tɛgɛ tɛ ala la ni tɛgɛ kɛra ala la ala tɛna kɛ komi danfɛnw cogo wa tɛgɛ tɛ ala la a y'an fa adama dan n'a ka sebaaya ye ayi ala ko ale dakɛɲɛna darase kan e ko ayi ko dakɛɲɛ tɛ fɔ ala ka ko la n'i ye dakɛɲɛ fɔ o la ala kɛra komi danfɛnw danfɛnw de bɛ dakɛɲɛ bon a sariya tigi ale de nin hakilila in don a ka kalandenw na nin carila nin de nin tawhidi sugu in de nana an ka tilebi jamana in na a kɛra sababu ye ka kalanbaa caman fili u bɛ kalanbaabaw ye u fililen don u donna nin ba in kɔnɔ min kɛ o tununna u ye ala yɛrɛ lankolonya ka bɔ yen pewu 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 ala k'a bɛ larase kan olu ko k'ala tɛ larase kan k'ala ka bon yɔrɔ ma ni k'ala bɛ sanfɛ ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ amintum man fi sama aw dara masala masa bɛ sanfɛ olu b'a fɔ ayi k'ala tɛ sanfɛ k'ala ka bɔ sanfɛla ma ala dun k'a bɛ sanfɛ dɛ olu b'a fɔ ala tɛ sanfɛ a tɛ duguma a tɛ kɔrɔn a tɛ tilebin a tɛ ba a tɛ kɛɲɛka a tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ a ka bɔ yɔrɔ ma ale ko a karamɔgɔ an kɔnɔ filila dɛ a ka bɔ o la min tɛ yɔrɔ si o la a tɛ yen wa ayi a bɛ yen ni i ko ne kɔnɔrɔ filila dɛ ɔ n'i kɔnɔrɔ filila ala ko la ka ban i y'ala dɔn n b'a fɔ ala ma ko kɔnɔrɔfili masa k'ala ye kɔnɔrɔfili masa ye kɔnɔrɔfili masa tɛ ala tɔgɔ la yɛrɛ hali dɔnnibaa mun y'u cɛsiri ala tɔgɔ 99 k'a woloma ka bɔ kuranɛ na ka bɔ hadisaw la tɔgɔ tɛ yen min tɔgɔ ko ko kɔnɔrɔfili masa de u bɛ ala yɛrɛ lankolonya pewu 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 k'ala tɛ yɔrɔ si ala yɛrɛ ko a bɛ yɔrɔ min na i b'a bila yen a k'a bɛ larasi kan a bɛ yen cogo min na ale de b'o dɔn i n'a fɔ arisalatigi b'a fɔ cogo min na istawa ala al-arshi bi zatihi wa fi kulli makanin bi ilmihi a ka dɔnni bɛ yɔrɔ bɛɛ nka a yɛrɛ jati bɛ min a bɛ larasi kan nka a sariya tigiw olu ma sɔn ma tilebi kalanbaa caman bɛ yen n'u sigira k'u bɛ tawhidi ɲɛfɔ dɔrɔn u bɛ mɔgɔw latunu de u bɛ ala yɛrɛ lankolonya pewu ka bɔ yen a fɔ e yɛrɛ bɛ kɔnɔrɔ fili sa n'u sigira k'a fɔ u bɛ tawhidi ɲɛfɔ u bɛ ala gɛn ka bɔ yen pewu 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 a bɛ kuma ni nɛn tɛ a bɛ mɛnni kɛ ni tulo tɛ a ye nin bɔ e ye wa e ye nin sɛbɛn ye ala ka kumakan na wa i y'a mɛn ciden ka kumakan na wa ala bɛ mɛnni kɛ u bɛ kuranɛ kɔnɔ i fana b'a fɔ ala bɛ mɛnni kɛ a banna nka a bɛ mɛnni kɛ ni tulo tɛ jɔn de o y'a bɔ ye ma bɔ ye a bɛ kuma ni nɛn tɛ a y'o bɔ ye bon nin tawhidi nin awa nin ye fili sira de ye wa nin de ka ca tilebimɔgɔ kalanbaaw bolo u bɛ kuma ni nin de ye ka mɔgɔw kun ɲagami ni nin ye k'i ɲagami ala ko yɛrɛ la ko mɔgɔ min b'a fɔ ala bɛ yɔrɔ maa tɛ ala bila yɔrɔ la o ala yɛrɛ y'a yɛrɛ bila yɔrɔ min na dɔrɔn e k'a bila yen a k'a bɛ larasi kan e k'a fɔ a bɛ larasi kan ko ne y'o kɛ kaban i y'ala kɛ komi danfɛn E min ko a tɛ yen de, e de ye Ala nkalon tigɛ wa i kafiriyara dɛ n'i ma segin kɔ. Ashari tigi yɛrɛ o yɛrɛ nimisira ka segin a kɔ. A ye kitabu min dilan, a labanna ka kitabu wɛrɛ dilan k'o o kumaw wuli, nka a y'a sɔrɔ a ka hakilila in dɔ la kalanden minnu na, u ma sɔn tugun. N'o tɛ sunamɔgɔw ka taabolo t'o ye dɛ. N'i y'o kuma si mɛn fɛn fɛn la, a bɛɛ bidiya mɔgɔ, a si tɛ sunna mɔgɔw ka taa sira kan. Mazhabu ba naani, diɲɛ fanba bɛ ma dɔnnibaa ba naani min kɔ, olu bɛɛ ka taabolo de ye ciden n'a ka sabu y'a tɔ cogo min. Aya mutashabihu k'o t'o cogo la. Alimami Maliki yɛrɛ dɔ delila ka n'a ɲininka misiri kɔnɔ k'a to kalan na, ko Ala ko istawa ala al'arshi, ko kayfa istawa, ko Ala ko a dakɛɲɛna l'arasi kan, ko a dakɛɲɛna cogo di? Alimami Maliki k'a ma ko al-istiwa ma'lum, a ko dakɛɲɛ kɔni dɔnnen don, wal kayfu majhul, nka Ala ta cogo o dɔnnen tɛ dɛ. Wa su'alu anhu bid'a, ka o yɛrɛ ɲininka ko Ala dakɛɲɛna cogo dɔ k'o ye bid'a de, sabu ciden ka kalandenw ma ɲininka o la. Kɔfɛ Maliki ye ɲamari kɛ ni cɛ ye ko k'a labɔ misiri kɔnɔ, ko Ala ye maa mun ko fɔ ninnu de dɛ, n'i y'a ye maa minnu bɛ tugu mutashabihu kɔ ko fo n ka tɛgɛ tɛgɛ da kisɛ kan, u bɛ fili yɔrɔ ɲini de la. Wara nin tawhidi sugu ye nin de ka ca tilebi kalanbaaw bolo. N'i sigira k'o lamɛn tawhidi la, i tɛ ɲɛsi sɔrɔ a la, u b'a la ko nɔɔni k'a d'i ma. O ye nkalon de ye. Maliki ka taabolo t'o ye hali dɔn kelen. Malikiya taabolo tɛ, i tɛ arisala t'i bolo wa? O tɛ malikiya malikaya dɔ ka kitabu ye wa? Istawa ala al-arshi bi zatihi wa fi kulli makanin bi ilmihi, o t'o la de. Istawa ala al-arshi tɛ kuranɛ de kɔnɔ. Malika maliki taabolo tɛ dɛ. Malika do, malika minnu donna sariya la, a sariya ka tawhidi la, o de bɛ kuma n'a ye. N'o tɛ malika bɛɛ tɛ dɛ. Maliki yɛrɛ tɛ malikikaw bɛɛ tɛ. Tawhidi salafi yɛrɛ kelen n'a ka sabu kun bɛ Ala kelenmantɛ min kan dɛ, Maliki kun b'o de kan, Ahmad bin Hanbal kun b'o de kan, Shafi kun b'o de kan, mazhabu naani tigi bɛɛ kun b'o de kan. Nka a sariya in o ye fɛn kura de ye tilebi jamana kalanbaaw bolo. Awa u bɛ k'a pɔrɔ ɲɔgɔn kan ni k'a don ɲɔgɔn kunkolo la k'o yɛrɛ de tawhidi ye. Tawhidi ɲuman tɛ dɛ, n'i sara ka dɔrɔn i bɛ taa tasuma na, fili sira don. Ala k'an bɛ sababu ko waati sera. الشيطان الرجيم. فأما الذين في قلوبهم زيغ ala ko jɛngɛ ni miila bɛ maa minnu dusukun na, فيتبعون ما تشابه منه o de bɛ tugu fɛn kɔ min ɲaamina a na dɛ, ابتغاء الفتنة fitina ɲini kosɔn, وابتغاء تأويله a n'a kɔrɔ ɲini o kosɔn. وما يعلم تأويله maa du tɛ o kɔrɔ dɔn إلا الله fo Ala dɛ. Ala ka mankutu minnu fɔra, awa i bɛ da la komi a fɔra cogo min na, i kana fɔ i b'o ɲɛɲini dɛ. N'Ala k'a ɲɛda a bɛ cogo di, Ala k'a bɛ mɛnni kɛ a bɛ mɛnni kɛ cogo di, Ala k'a bɛ yeli kɛ a bɛ yeli kɛ cogo di, a m'o bɔ ye dɛ. Da la dɔrɔn k'a bɛ mɛnni kɛ a bɛ yeli kɛ. والراسخون في العلم ala ko maa sabatilenw dɔnni na, يقولون olu b'a fɔ dɛ, آمنا به anw dara la, كل من عند ربنا a bɛɛ kelen kelen bɔra an ma ale de yɔrɔ dɛ, an ye min kɔrɔ dɔn, an ma min kɔrɔ dɔn, a bɛɛ bɔra Ala de yɔrɔ, an dalen don a bɛɛ la. وما يذكر إلا أولو الألباب maa si tɛ taa se ka miiri fo hakilimantigiw, Ala k'an fara olu kan. ربنا n ka dugawu kɛ an tigi Ala, لا تزغ قلوبنا i kana dusukun jɛngɛ بعد إذ هديتنا i kɛlen kɔ k'an kana, وهب لنا i ka nin k'an ye من لدنك kabini yɔrɔ la رحمة hinɛ na. إنك أنت الوهاب E Ala de ye sɔnni masa ye, ربنا an tigi Ala b'i wele, إنك جامع الناس ليوم i ye mɔgɔw faranbaa ye, mɔgɔ farankabaa ye don ye لا ريب فيه siga tɛ don min na, n'o ye lahara don ye. إن الله لا يخلف Ala الميعاد tɛ layidu fɔ n ye dɛ. إن الذين كفروا maa minnu kafirara, لن تغني عنهم u أموالهم ka nafolo tɛ kaarili kɛ ka b'u ولا ma, أولادهم من الله u شيئا denw tɛ kaarili kɛ ka b'u ma Ala yɔrɔ la foyi la dɛ. Ni kafirara, i sara ni kafira ye, i den t'i nafa, i ka nafolo t'i nafa lahara don na dɛ. وأولئك هم وقود النار Olu bɛɛ lajɛlen ye tasuma jeni fɛnw ye dɛ. كدأب آل فرعون. Awa kafiri ninnu, awa o ni Firawuna ka somɔgɔw, Firawuna ka waatilamɔgɔw, olu kafiriw bɛɛ ye kafiri cogo kelen ye. والذين من قبلهم. Ani kafiri minnu kɔnna u ɲɛ, sisan kafiriw, ciden waati kafiriw, Firawuna waati kafiriw, diɲɛ kafiri bɛ kafiri sugu kelen, a bɛɛ cogoya kelen. كذبوا بآياتنا. O ye nakarili kɛ n'an ka dakuru ɲɛ u ye. فأخذهم الله بذنوبهم. Ala y'u minɛ n'u ka jurumu ye. والله Ala شديد a ka العقاب. jangata ka gɛlɛn dɛ. قل للذين كفروا. O de k'a fɔ mɔgɔ ye mun kafirara. ستغلبون. Sɔɔni san se bɛna kɛ aw la dɛ. وتحشرون إلى A bɛ جهنم. lakabɔ ka taa jahanama ma. وبئس المهاد. Bamuna jugura n'a kɛra o ye dɛ. O ye mɔgɔ jumɛn ye? O ye yahudiyaw de ye. Madina yahudiya minnu sigilen tun bɛ yen nɔ, awa Badiri kɛlɛ tɛmɛna min kɛ ciden ni makankaw cɛ, o kɛlɛ o goyara makankaw la. Ciden n'a ka sababu kun man ca, maa 313. Kɛlɛminɛn kun t'u bolo, murutigi man ca, sotigi man ca, yɛlɛnka fɛn yɛrɛ kun man ca. Ɔ Abu Jahali ale ni jama min bɔra Makan, olu kun ka ca, maa 1000 wala dɔɔnin k'a jɛ. Olu armenen kun don, kɛlɛminɛn bɛɛ b'u bolo. O dɔw labɛn fɛn fɛn kan ka kɛ, o labɛn dafalen kun b'u bolo. Olu nana, o ni maa 313 in tora ɲɔgɔn na, a ma bɛn, u y'u daji. Maa 70 ɲɛmɔgɔ la, o de fagara. Maa 70 ɲɛmɔgɔ la, olu minɛna k'o siri. A tɔ bolila, olu yɛrɛ ɲini. Kɛlɛ tiɲɛna, a kɛra kabakoba ye diɲɛ kɔnɔ. Ni maa damadɔni, kɛlɛminɛn t'u bolo, maramafɛn t'u bolo, olu ka se ka maa 1000 tiɲɛ. Kɛlɛ dɔ b'an ŋanaŋanaw dama faralen ɲɔgɔn kan ka na ka na olu kari nin kari cogo in na, a kɛra fɛn kabakomaba ye. Ɔ tuma min na ni Badiri tɛmɛna sisan, yahudiya minnu bɛ Madina n'u banna ka silamɛya, ciden taar'u fara ɲɔgɔn kan ni k'a f'u ye: a y'a ye an ye min kɛ Badiri, Ala ye dɛmɛ min k'an ye, an ye min kɛ Kurɛsiw la, a y'o ye, o y'an yɛrɛ ka mɔgɔw de ye. Wa n'a ma tuubi, ni kɛlɛ wulila an ni ɲɔgɔn cɛ don o don, a tɛ ja dɛ. Ɛɛ o ko ciden kana ha ɛɛ kan'i yɛrɛ nɛgɛn koyi, i ɲɛna anw ni Kurɛsiw yɛ kelen de ye, anw ni Makankaw tɛ kelen ye dɛ, olu tɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn. Aa ni n'anw tura ɲɔgɔn na don o don, i n'a dɔn k'i ni cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. A ye nin kuma in de fɔ. Ɔ Ala fana y'a jigin ko k'a f'u ye, ɛɛ o bɛna kɛɲɛ, o bɛna kari, aa o fana bɛn'o kɔ di. Aa min kɛra Makankaw la, a si bɛna k'o la, fɛn yɛrɛ bɛna k'olu la min ka jugu Makankaw ta ye. Wa a kɛra ten koyi. Aa u ye takɛma kɛ don min na, a ma diya dɛ. Aa Banu Kureza olu kɔni bɛɛ kantigɛra, a baliku bɛɛ. Ɛɛ olu ta ma juguya Kuresiw ta ye, k'a baliku bɛɛ kantigɛ. Aa denmisɛnw ni musow, olu kɛra jɔnw ye. Aa aa Banu Kayinuka olu caman silamɛyara. Ɔ Banu Nadiri olu gɛnna ka taa Khaybara. Ɔ o ma to yen fana yɛrɛ, o taara gɛn ka bɔ yen fana tugun. Wa Ala ko ko k'a f'u ye, awa se bɛna kɛ aw la, a bɛ lakafɔ ka taa jahanama ma, a bɛ sa, o b'aw faga, a bɛ tile jahanama ma dɛ. قد كان لكم آية. Kabako kɛra aw ye. في فئتين. Jamakulu fila in kibaruya la. التقتا. Jamakulu fila min bɛnna. فئة تقاتل في سبيل Jama kelen bɛ الله. ka kɛlɛ kɛ Ala ka sira la. وأخرى Jama كافرة. kelen, o kafiri lama dɔn. A kun kan ka hakili sɔrɔ o la. Awa mun bɛ kɛlɛ kɛ Ala ka sira la, o ye ciden n'a ka sababu ye. Mun kun ye kafiri ye, o kun ye makankaw ye. A kun kan ka ladilikan sɔrɔ o la dɛ. يرونهم مثلهم. O bɛ jama ninnu ye o ɲɔgɔn fila ye. رأي العين. Ɲɛnayɛli la, ciden n'a ka sababu, olu kun bɛ makan kafiriw ye komi u ɲɔgɔnna fila. Makan kafiriw fana b'u lajɛ, olu lajɛ komi u ɲɔgɔnna fila. Aa. Sisan nɔ bɛɛ kelen kelen bɛ ka i tɔɲɔgɔn ɲɛ k'i ka ca n'a ye. Makankaw mun nana, olu bɛ maa 1000 bɔ, dɔɔnin de b'u jɛ. Nka ciden n'a ka fɛnw y'u ye komi jama fitinin dɛ, aa k'an b'u dubile yɛrɛ. Ɔ makankaw fana bɛ ka ciden n'a ka tɔgɔ lajɛ ko jama fitinin don, an ka t'u bɛɛ faa siɲɛ kelen. K'a sɔrɔ u b'u dubile fo siɲɛ 3. Nka jama in kelen kelen bɛ k'a tɔ ɲɔgɔn ɲɛ ko an ɲɔgɔnna 2 de ye dɛ. والله يؤيد بنصره من يشاء. Ala bɛ sɛmɛntiyali kɛ n'a ka dɛmɛ ye maa de la maa min mana ja. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Taasi b'o ye, taasi b'o la. Awa dusukun yeli dun k'o ye dɛ, maa min dusukun bɛ yeli kɛ n'u bɛ faamuyali kɛ, aa n'i ye nin ye i kan ka hakili sɔrɔ dɛ. Aa bololankolon kɛlɛminɛn t'o bolo, n'o nana kɛlɛminɛntigiw kari nin kari cogo in na, i b'a dɔn k'a fɔ se bɛ Ala de ye. Aa k'a fɔ kɛlɛminɛn t'i bolo, ayi. K'a fɔ kɛlɛminɛn bɛ n bolo, se ye n ta ye, ayi. Kɛlɛminɛn b'i bolo, i n'i ka kɛlɛminɛn bɛ kari. Kɛlɛminɛn t'i bolo fana yɛrɛ, n'Ala k'a b'i dɛmɛ, a b'i dɛmɛ dɛ. زين للناس حب الشهوات. Ala ko ni kaniko o de masirila mɔgɔ yɛrɛ. من النساء. Kabini muso ɲumanw na. والبنين. Ani denkɛ ɲumanw. والقناطير المقنطرة. Ani nafolo caman lasagolen. من الذهب. Kabini sanu na. والفضة. Ani warijɛ la. والخيل Ani sokɛ la, المسومة. sokɛ minnu tamasalen don n'o ye sokɛ ɲumanw ye. Ani baganw. والحرث. Ani sɛnɛfɛnw. ذلك متاع الحياة الدنيا. Nin bɛɛ ye diɲɛ ɲɛnamaya damuta de ye dɛ. والله عنده حسن المآب. Sagiyɔrɔ ɲuman o b'Ala de fɛ dɛ. Ala ko maa caman, awa min ka di hadamaden caman ye, o ye ninnu de ye. Nka nakun tɛ nin ye dɛ. Nakun ye ka na baara ɲuman de kɛ ka arijana ɲini. N'i bɛ ɲuman ɲuman ɲini, ɲuman ɲuman bɛ lahara de dɛ. Diɲɛ fɛn ɲuman ye, o ye lahara ta taamasiyɛn de. Nka maa caman bɛ ka girin diɲɛ ta in de nɔfɛ dɛ. Diɲɛ ta in dun n'a ma ban k'i to, n bɛ ban k'a to dɛ. Min ma tila mɔgɔw ye, muso ɲuman, ni hadamaden kamalen ni a dɔnna balikuya la, tantan sɔrɔ daminɛna, a bɛ ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ, a hakili bɛ jigin mun fɔlɔ la? A ka muso ɲuman ɲini k'o furu. A hakili bɛ jigin furuko la. Ɔ ni furu kɛra, a hakili bɛ jigin mun kɔ la? Denkɛw, a ka den cɛmanw sɔrɔ, n'ale sɛgɛnna olu n'ale lafiɲɛ. Ni denw sɔrɔla, a hakili bɛ jɔrɔ mun na? Nafolo caman k'o sɔrɔ k'o mara banki kɔnɔnaw na, ka garantiw caman dilan, ka du tɛrɛw san, olu jɔ, olu bila garanti la. Mun b'a yɛrɛ ta, k'a denw ta, k'a mɔdenw ta. Ɔ ni denw sɔrɔla, nafolo caman sɔrɔla k'o lasago, sanu caman, wari caman bɛ banki la, a hakili bɛ jɔ mun fɛ? Bolifɛn, yɛlɛnkanfɛn ɲumanw, sokɛ ɲumanw, sisan ta ye vatiri ɲumanw, bolifɛn ɲumanw, a hakili bɛ jɔ olu fɛ. N'olu sɔrɔla, a hakili bɛ taa mun fɛ? Bagan mara. Ni nafolotigi sɔrɔla, bagan mara, sɛnɛyɔrɔ, ka taa nakɔ foro belebeleba san k'o fa ni jiri sugu fɛ, jiri sugu bɛɛ, ka fɛnw mara o kɔnɔ, bagan mun sugu bɛɛ, ɲaamɛ, misi, saga, ba, kɔnɔ, suguya bɛɛ. Ni nafolotigi n'a sɔrɔla, a hakili bɛ jɔ nin de fɛ. N'a tɛ baara la don min na, dimanche dɔ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ taa ka taa yaala o nakɔ in kɔnɔ ka t'i ɲɛnajɛ n'o fɛn ɲɛnama ninnu ye. Ala ko nin de ka di hadamadenw ye: muso ɲuman, denw, yɛlɛnkanfɛn ɲumanw, bolifɛn ɲumanw, baganw, cikɛyɔrɔw, awa nin dɔ dɛ. Nka nin bɛɛ ye diɲɛ damuta ye dɛ, nin bɛɛ ye diɲɛ fɛ. N'i ma ban k'a to, a na ban k'i to. Don kelen nafolobatigi, miliyɔntigi, miliyarintigi, i b'a ye o b'a ta a su ta ka taa da o nakɔforonin kɔnɔ. A dɔw ka nakɔforo hectare jate dɔ dɛ, kilo jate. Dɔw ka foro dama kilo 10 ni kɔ, a kɛlen de ta don dɛ. Jiriw b'a kɔnɔ, bagan mara yɔrɔ b'a kɔnɔ, fɛn caman b'a kɔnɔ dɛ. Nka ale pilasi bɛna kɛ joli y'a la? mɛtɛrɛ damadɔni mɛtɛrɛ fila tɛ a u b'o de sen ka sin k'ale yɛrɛ da o kɔnɔ n'i taara ka foro kɛnɛ lajɛ ka taa k'a yɛrɛ dalen lajɛ kɛrɛfɛ i bɛ masaya segin a la a nafolotigi don n'u wulila bɛɛ bɛ wuli ka jɔ n'u kumana bɛɛ bɛ dan de a n'a wulila ka jɔ ka ban a i b'a ye mɔgɔ bɛ wuli ka jɔ ba karisa a kana cɛ i bɛ jɔn de ɲini i bɛ mun de ɲini n'a wulila k'a ɲɛ kalakala o b'a sɔrɔ mɔgɔ wulila a nɔfɛ i mako bɛ jɔn de la a mun bɛ karisa de la ee a bɔra kɛnɛma sisan e to ka taa wele o b'a sen fa ba karisa b'i wele ba karisa b'i wele nka ni nafolo ma ban k'i to i bɛ ban k'a to don kelen i b'a talen ye k'a ta ka taa bila mɛtiri fila kɔnɔna na a kɛrɛ kan fuguri kɔnɔ ka bɔgɔ jigin a kan wa ala in bɛ se dɛ wa ala kɔni de ka di hadamadenw ye nakun tɛ ninnu ye dɛ nafolomugu caman banki buloku du caman maa kelen du kɛmɛ maa kelen kin du bɛɛ kin bɛɛ y'ale de ta ye wa ala ko nakun tɛ nin ye dɛ i hakili tɛ yɛrɛ la diɲɛ i ka hakili to lahara la bi ka min dilan yan kɔfɛla lajɛ dɛ kana bɛɛ bila yan dɛ garanti ye lahara ta de diɲɛ ta ye ma garanti diɲɛ foyi ma garanti garanti ye lahara ta de wa ala ko nin de masiri la mɔgɔw ye dɛ ninnu de ka di mɔgɔw ye mɔne k'a fɔ yala n k'aw kibaruya ni fɛn ye min ka fisa ka tɛmɛ nin fɔlen ninnu kan wa aw bɛ nin de fɛ nka fɛnw bɛ yen min ka fisa ninnu ye dɛ a ye to n k'o fɔ aw ye للذين اتقوا عند ربهم جنات والله sagolen bɛ mɔgɔw ye minnu siranna u mari ye o ye mun ye alijana nakɔforo caman o ka fisa diɲɛ ta in ye dɛ diɲɛ ta in bɛ ban lahara ta tɛ ban dɛ تجري من تحتها الأنهار koɲɛw bɛ boli lahara ta ninnu kɔrɔ خالدين فيها u bɛ kɛ dumiba y'a kɔnɔ n'o donna u tɛ bɔ dɛ وأزواج مطهرة ani furumusow mun ka sani olu ka fisa diɲɛ musow ye diɲɛ musow n'u ɲɛna cogo o cogo u na mura fiyɛ u na kari bɔ dɛ u na ɲɛgɛn taga kɛ u na laada jeli ye u na wolo jeli ye dɛ nka lahara musow ka sani nin bɛɛ ma u tɛ kari bɔ u tɛ mura bɔ u tɛ wolo jeli ye u tɛ laada jeli ye olu ka sani u tɛ nɔgɔ sugu sugu ye dɛ ورضوان من الله ani diɲɛ fana yɛrɛ ka bɔ ala yɔrɔ n'i ye alijana sɔrɔ ko ala jɛn'i ma a tɛ funu ma tugun i b'a kɔnɔ kudayi bɔli t'a la fɛn t'o bɔ dɛ diɲɛ don hɛrɛ n'i y'a sɔrɔ cogo o cogo garanti tɛ yen ka f'i bɛ to a la ayi n'i ye miliyari mara bɛɛ bɛ kulo n'i tɔgɔ ye ayiwa i ma garanti dɛ i b'a kɔnɔ sini b'i sɔrɔ a kɔnɔ wa i t'a dɔn kalo kura b'i sɔrɔ a kɔnɔ wa i t'a dɔn san kura b'i sɔrɔ a kɔnɔ wa garanti tɛ a ma garanti diɲɛ foyi ma garanti nka lahara ta i b'a kɔnɔ kudayi ala jɛnnen don i ma saya t'a la a bana t'a la kɔrɔ t'a la والله بصير بالعباد ala yeliba ye ni jɔnw ye الذين يقولون ربنا an b'a dugawu kɛ sanga ni waati bɛɛ u b'a fɔ an tigi ala إننا آمنا anw limaniyara فاغفر لنا ذنوبنا i ka yafa an ma an ka jurumu na وقنا عذاب i k'an النار kisi tasuma jangata ma الصابرين i k'an bɛ sabaliba ŋanaw de ma i k'an والصادقين bɛ tiɲɛfɔlaw de ma dɛ i والقانتين k'an bɛ batubaw de ma mun والمنفقين bɛ depasi kɛ mun yɛrɛ والمستغفرين yafadelibaw ye بالأسهار dugu tilan fɛ maa minnu bɛ wuli sufɛ nafila la ka mɔgɔ tɔ sinɔgɔ ja la u b'a la yafa deli so mu tila sabanan mana se ala bɛ jigin su su ka na kabakɔlɔ fɔlɔ la jɔn de bɛ n wele n k'a jaabi jɔn de bɛ yafa deli fɛ n ka yafa ma o b'a sɔrɔ ale b'a ka so dibi kɔnɔ a b'a ka so selekɛli na a bɛ k'ala wele yafa n ma yafa n ma yafa n ma yafa n ma o bɛ ka Ala deli wa Ala kan bɛ olu de ma dɛ arijana in a sɔrɔba ye olu de ye. شهد الله Ala seereyara أنه لا إله إلا هو k'a fɔ batofɛn tɛ yen fo ale Ala والملائكة malikaw yɛrɛ seereyara n'o ye ko batofɛn tɛ kabakolo la a tɛ dugukolo la fo Ala kelen وأولو العلم dɔnni denko bɛɛ seereyara قائما n'o ye بالقسط Ala de ye jɔba ye ni tilemantiya ye dɛ لا إله إلا هو batofɛn tɛ fo ale Ala العزيز ale de الحكيم ye se masa ye ale de ye kodɔn masa ye إن الدين عند الله الإسلام diinɛ kɔni Ala yɔrɔ o ye silamɛya de dɛ ni ni silamɛya nana lahara awa diinɛ b'i fɛ nka ni ni silamɛya ma na diinɛ t'i bolo dɛ وما diinɛ kɔrɔ de sara bɛ ta min na sara bɛ ta fɛn min nɔfɛ o de ye diinɛ ye o bɛ silamɛya dɔrɔn de la dɛ وما اختلف الذين أوتوا الكتاب mɔgɔ ma ɲɔgɔn fɔɲa kitabu dira maa minnu ma إلا من بعد ما جاءهم العلم o dɔnni nalen kɔfɛ u la dɛ بغيا بينهم juguya kosɔn u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye fɔɲɔgɔnya fɛn fɛn diinɛ na kunfinw ka fɔɲɔgɔnya tɛ dɛ a bɛɛ ye kalanbaaw yɛrɛ ka fɔɲɔgɔnya ye kalanbaaw ka fɔɲɔgɔnya dɔwɛrɛ tɛ juguya hasidiya haa kari ye ne ka kalanden de ye kari ye ne den wololen de ye o ye min fɛ ne tɛ dɔw la nin don dɛ n'o tɛ k'a fɔ kitabukanw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɔɲa ayi ɛ ko kalanbaaw yɛrɛ tɛ bɛn ko la o dɔnnibaaw yɛrɛ ma bɛn a la fɔlɔ ayi min bɛ sɛbɛn na olu tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ dɛ Ala ka kumaw tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ciden ka kumaw tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ wa ciden ka kuma ni Ala ka kuma tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ sɔsɔli fɛn fɛn yɛrɛ diinɛ na a bɛɛ ye kalanbaaw yɛrɛ nɔ ye o dɔwɛrɛ dun t'a la juguya dɔrɔn hasidiya aa kari o ye min fɔ ne tɛ dɔw la o ye ne ka kalanden de ye kari ye min fɔ ne tɛ sɔn ma wa o ye ne den wololen de ye n'o kɛra mɔgɔ n'a fɔ ja ale bɛ ne ye dɔnni na nin dɔrɔn de dɛ nin juguya in dɔrɔn de nana ni fɔngɔnya ye ɲɛ bɛ fɔngɔnya fɛn fɛn la diinɛ na a bɛɛ ye kalanbaaw nɔ ye aa ne y'a miiri ta ne karamɔgɔ y'a fɔ n ɲɛ ta ne karamɔgɔ y'a fɔ n ɲɛ ta e karamɔgɔ ta b'a la wa ni karamɔgɔ taw bɔra a la sisan nɔ a b'a ye diinɛ bɛ kɛ kelen ye aa e k'i ta bɔ a la e ta t'a la i karamɔgɔ ta t'a la i fa ta t'a la diinɛ ye Ala ta ni ciden ye Ala ta ye fɔ dɔrɔn i ka ciden ta fa banna aa nka anw ta de ye nin ye nin y'anw karamɔgɔ ta de ye aa an karamɔgɔ ta ye wulibali de ye awa nin de fɔɲa bɛ diinɛ la dɛ ɛ min mana taa i karamɔgɔ ta an karamɔgɔ tɛ kelen ye diinɛ bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di an faw tɛ kelen ye ɛ diinɛ bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di e k'i fa ta nin k'a fa ta nin k'a mɔkɛ ta nin k'a karamɔgɔ ta nin k'a yɛrɛ ta ɛ diinɛ bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di fa ta in to yen ka mɔkɛ ta in to yen k'i karamɔgɔ ta to yen k'i yɛrɛ ta to yen Ala ta ni ciden ta fɔ mɔgɔ ye dɔrɔn a banna fɔɲa tɛ kɛ diinɛ na Ala ko n'i y'a ye fɔɲa kɛra la dɔwɛrɛ tɛ dɛ dɔnnibaaw ka ɲɔgɔn cɛ juguya dɛ o de nana ni fɔɲa diinɛ na bɛɛ k'i ta minɛ kelen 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 n t'a la n fa ta don n mɔkɛ ta don n karamɔgɔ ta don wa nin de nana ni diinɛ tila tilali ye dɛ n'o tɛ diinɛ ye kelen de fila tɛ kuma tɛ saba Ala ye kelen de fɔ ciden ye kelen de fɔ nka n'i y'a ye diinɛ taabolo cayara han ninnu k'olu ta ninnu fana k'olu ta ninnu fana k'olu yɛrɛ ta ayiwa a cayara dɛ nka a bɛɛ fili sira ɲɛ ye Ala kelen dɔrɔn de Ala ko ciden kɔ Ala ta ciden ta a banna tiɲɛ banna nka i ye tɔgɔ mɛn fɛn fɛn sira sira la kari ka sira kari ka sira kari yɛrɛ ka sira a bɛɛ fili sira tiɲɛ t'a sira Ala m'a fɔ ciden m'a fɔ a bɛɛ fili sira aa n'i b'a la bɔ a la joona dɛ n'o tɛ ni saya y'i sɔrɔ a kan a y'i sɔrɔ fili la dɛ. ومن يكفر بآيات الله mɔgɔ mɔgɔ n'o kafiriyara n'Ala ka dakuruɲɛw ye فإن الله سريع i الحساب k'a dɔn Ala ka kɔlɔsili o ka teli dɛ فإن حاجوك Ala k'o ciden ma n'u y'i sɔsɔ ɲɔgɔn فقل أسلمت وجهي لله ne k'a fɔ ne ye ɲɛda kolo Ala ye dɛ ومن اتبعني ani mɔgɔw tugura ne kɔ an bɛɛ y'an yɛrɛ di Ala ma وقل للذين أوتوا الكتاب i k'a fɔ mɔgɔw ye kitabu dira maa minnu ma والأميين ani kunfinw أأسلمتم yala a y'a yɛrɛ kolo Ala ye wa فإن أسلموا n'u yɛrɛ kolo فقد اهتدوا tiɲɛ na o kanda la وإن nka تولوا n'u y'u kɔdi don فإنما عليك البلاغ laseli dɔrɔn de bɛ e ciden ma e ta ye k'a lase o ma dɔrɔn aa ɲɛ fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn banna ni min y'a minɛ a b'a yɛrɛ ye ni min banna a banna a yɛrɛ de ye dɛ. والله بصير بالعباد. Ala yelibaa ye ni jɔnw ye. إن الذين يكفرون بآيات الله Minnu bɛ kafira n'Ala ka ayaw ye, ويقتلون n'u bɛ النبيين namanw faga بغير حق ka tɛmɛ kɛ ni tiɲɛ tɛ, yahudiyaw u ka baara de y'o ye. Naman faga, o y'u ka maakɔrɔw ka baara ye. U delila ka sɔli sɔgɔmada kelen nabi ma 70 k'o ka dɔnniba minnu ko a ma bɛn, o ye maa 100 ni kɔ, u y'olu fana faga k'o fara u kan dɛ. ويقتلون الذين يأمرون N'o بالقسط mɔgɔw fana faga, maa min bɛ ɲamanali kɛ ni ɲuman ye, n'o ye dɔnnibaaw ye من الناس ani mɔgɔw la, فبشرهم بعذاب i أليم. k'olu kibaruya ni jangata ye, jangata min n'o diminen don dɛ. أولئك الذين Olu de ye mɔgɔ ye حبطت أعمالهم في الدنيا u ka baara bɛɛ والآخرة tiɲɛna diɲɛ na ani lahara. وما لهم من ناصرين. Wa dɛmɛbaa t'u ye lahara don na dɛ. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب Yala e ma yeli kɛ ka taa mɔgɔw ma wa nin yɔrɔ dira maa minnu ma kabini kitabu dɔnni na, n'o ye yahudiya karamɔgɔw ye? يدعون إلى كتاب الله U bɛ wele ka taa Ala ka kitabu ma ليحكم بينهم walasa a ka kiiri kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. ثم يتولى فريق منهم O kɔfɛ, jama b'i kɔ di o la وهم معرضون k'a sɔrɔ u ye kangaba ye, u tɛ sɔn tiɲɛ ma dɛ. ذلك O de بأنهم i ka dɔn olu قالوا لا تمسنا النار u ko tasuma t'an maa ɲɛ إلا أياما ko معدودات. daw mun jatalen dɔn ko olu ko n'a olu donna tasuma na lahara, olu tɛ tɛmɛ tile 40 kan dɛ, wala dɔgɔkun kelen, k'olu tɛ tɛmɛ o kan tasuma na. Yahudiyaw u ye nin fɔ k'olu ka maakɔrɔw ye waati min kɛ ka misiden bato, k'olu ka tasuma dɔn da ɲɔ ye dɛ. وغرهم في دينهم ما Ala ka fɛn de ye u marasa u ka diinɛ na كانوا u يفترون. tun bɛ min nkalon tigɛ dɛ, u yɛrɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ dɔrɔn, u yɛrɛ nɛgɛ ka nkalonbaw tigɛ ɲɔgɔn ɲɛ, nin de ye u nɛgɛ dɛ. فكيف إذا جمعناهم ليوم Ko bɛna kɛ cogo di tuma min na n'an y'u fara ɲɔgɔn kan don ye لا ريب فيه؟ Siga tɛ don min na, n'o ye lahara don ye, n'an y'u fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan, ko bɛna kɛ cogo di sa? ووفيت كل نفس ما Ni dafalen kɛra ni kelen kelen bɛɛ la fɛn na كسبت a ye min baara, وهم لا يظلمون. Jɔnw tɛ tɔn ye o don na dɛ, o don ye donba ye dɛ. E nata, i bɛ fɔ i nata kɔ dɛ, n'i fɔra i nata kɔ, baara tiɲɛna dɛ. E hakili la ko e sen tɛ tasuma ko la, ja tasuma yɛrɛ kuntigi ye e ye, han, aa, i jigi bɛ sɛbɛkɔrɔ kari dɛ. قل اللهم مالك الملك O de k'a fɔ n tigi Ala, mara diba, تؤتي الملك من تشاء ale bɛ mara di maa ma, maa min ni i y'o ja, وتنزع الملك ممن تشاء i bɛ mara fosi ka bɔ maa bolo, maa min n'o y'i ja, وتعز من تشاء i bɛ maa bonya, maa min n'o y'i ja, وتذل من تشاء i bɛ maa dɔgɔya, maa min n'o y'i ja. بيدك الخير Wa hɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ e Ala de bolo. إنك على كل شيء E قدير. de ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Nin Ala tɔgɔbaw ye, ni Ala wele ni nin tɔgɔ ninnu ye, a b'i jaabi dɛ. Wala mara diba Ala don. Ni Ala ye maa min sigi fanga na, a sigira dɛ. Wa n'a y'a minɛ min na fana, a y'a minɛ o na dɛ. A bɛ minɛ cogo di? A bɛ tufan de. Fanga ka di cogo min na, a tɛ musala di dɛ, k'a minɛ di, ayi. O la, fɛn fɛn mana minɛ, a b'a minɛ kile kile de. Hali nin démocratie mara min filɛ nin ye nin, ko bɛɛ jɛ fanga, a turu fɔlɔ k'o dagalen dɔ i ye. Ɔ n'o banna, turu filanan fana, i bɛ se k'o fana ɲini, o fana dagalen dɔ i ye. Nka n'o banna, i t'a sɔrɔ tuguni dɛ, e sen bɛ bɔ a la. Ɔhɔ, a fɛn fɛn mana sigi, n'a ye fɔlɔ kɛ ka filanan kɛ, a b'i nata da sabanan kan. A bɛ dɛsɛ de dɛ. N'a dɛsɛra tuma min na, a bɛ jigin a kɔ fo a dɛsɛra, n'o tɛ a bɛ fɛɛrɛ de ɲini. A sariya in yɛlɛma cogo tɛ sɔrɔ a la. Député b'a fɔ cogoya t'o la dɛ, ni hakili b'o la, hakili b'o kan dɛ. A baaraba don, baaraba caman bolo dalen don ne fɛ, ne b'a fɛ o baara ninnu ka dafa de. A t'a lajɛ sariya in n'a bɛ se ka yɛlɛma. Député b'a fɔ kuma tɛ koyi, n k'anw yɛrɛ hakili b'a la. A tɛ se ka to maa kelen bolo dɛ. O b'i labɔ, i bɛ bɔ yen o. I tɛ bɔ yen a jala dɛ. A ka di ni ye cogo min na, n'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ, i t'a fɛ ka bɔ a la. O de la n'a ko k'i bɛ fanga tufa, o bɛ tufa de koyi. A fɛn fɛn, surtout an ka lebe farafin mara in na, ni a ma tufa, a t'a di a jala dɛ. N'a dɛsɛra pewu, a y'a dɔn moyen t'a la, a ye fan bɛɛ gosi, ko ko moyen t'a la, a fana bɛ diɲɛ kɔ. A b'a di ka mɛri kɛrɛfɛ. Wa fanga bɛ tufa dɛ. Tuliju al-layla fi an-nahari. Ala de bɛ su dɔ tile la. Wa tuliju an-nahara fi al-layli. I bɛ tile fana dɔ su la. Wa tukhriju al-hayya min al-mayyit. I bɛ ɲɛnama bɔ su la. Wa tukhriju al-mayyita min al-hayy. I bɛ su yɛrɛ bɔ ɲɛnama na dɛ. Su bɛ taa tile bɛ na, tile bɛ taa su bɛ na. B'a ye waati dɔ la tile bɛ jɛɲɛ, su bɛ surunya. Waati dɔ la fana su bɛ jɛɲɛ, tile bɛ surunya. Nin bɛɛ ye Ala ka kɛlen de. I bɛ su bɔ ɲɛnama na, i bɛ ɲɛnama bɔ su la. Sɛfan o ye su ye, a bɛ bɔ min na o ye sɛba ye, o ye ɲɛnama de ye. O sɛfan min ye su ye, tile 21, i b'a ye o fana bɛ tɔrɔ, ɲɛnama bɛ bɔ o fana kɔnɔ. O ye kabako ye dɛ. Kafiri o bɛ silamɛ wolo, silamɛ yɛrɛ bɛ kafiri wolo. Maɲumanden tɛ tiɲɛ, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. Maa ɲuman bɛ kafiriden wolo, wa kafiri yɛrɛ bɛ silamɛden wolo dɛ. Nin bɛɛ kɛbaa ye Ala de ye. Wa tarzuqu man tasha. O bɛ maa garijɛgɛ, maa min mana i diya. Bighayri hisab. N'o ma kɛ ni kɔlɔsili si ye. N'Ala k'i ma hɔn, maa tɛ se k'a minɛ i na dɛ. Garijɛgɛ fura bɛ Ala de bolo. Garijɛgɛ fura tɛ maa bolo dɛ. N'i y'i nɛgɛ k'i ka manankunni minɛ i na ko garijɛgɛ fura b'u bolo, i ta fila ni cɛ tigɛ, i tɛ fɛn sɔrɔ tugun, i bɛ sa fantanya na. K'i ka manankun ta ka taa di morikɛnɛw ma ani domaw k'olu k'e dɛmɛ ko garijɛgɛ fura b'u bolo, i ka garijɛgɛ gɛlɛyara, i bɛ sa fantanya na, tɛ fɛn sɔrɔ tugun. Ala bɛ k'a ɲɛf'i ye ko ale de bɛ maa garijɛgɛ ye, maa min y'a diya dɛ. Garijɛgɛ fura b'ale de bolo, n'a y'a d'i ma, a y'a d'i ma dɛ. Hali yɛrɛ t'a jate dɔn. I bɛ bagantigi kelen sɔrɔ, bagan 1000, bagan 2000, maa kelen ta don, a yɛrɛ t'a la ka baganw dɔn tugun, a tila tilalen don. Gɛnni yɔrɔ dɔ bɛ nin bolo, dɔ bɛ nin bolo, dɔ bɛ nin bolo, a t'a la ka bagan jate dɔn. Miliyari, ni wari sera miliyari jate ma, waritigi yɛrɛ a bɛ ɲɛ dɔn a la tugun. Hakɛ min bɛ dépenser don o don, hakɛ min bɛ don don o don, a b'a jate dɔn tugun. A sigilen bɛ papiyew de cɛ ma dɛ, k'i ta kɛ bolo nɔ bila ye, nka a tɛ ɲɛ dɔn wari ko yɛrɛ tugun dɛ. Wa Ala ko ale bɛ ten de, n'ale k'a b'i garijɛgɛ, a b'i garijɛgɛ hali jate ko t'a la tugun. Wa n'a y'a gɛlɛya, a y'a gɛlɛya dɛ. Mori tɛ se k'a fɔ ne, dɔma tɛ se k'a fɔ ne, o b'i nɛgɛ k'i ta nin kɔni minɛ i na k'o dun. Na ni 50,000 ye dɛ, na ni 20,000 ye. Garijɛgɛ ma gɛlɛya ka taa fɛ dɛ. N'i ye manankun sɔrɔ k'a ye débrouiller n'o ye, Ala bɛ barika dɔ la, o ye sabu ye. Nka manankun cɛ ka t'o di maa lafiyalen sigilen ma k'o ka e ka ko ɲɛɲini, a bɛ ɲɛ jumɛn don a la? A ma tigi a yɛrɛ ta ɲɛ dɔn, a bɛ e de ta ɲɛ dɔn. I nɛgɛra dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya. Ala ko muminu kana kafiru minɛ k'o kɛ bisiba ye dɛ. Min duni al-mu'minin. N'a ma kɛ i ɲɔgɔn muminu ye, mumini i teri ye i mumini ɲɔgɔn ye, silamɛ i teri i ɲɔgɔn silamɛ. Nka mumini silamɛ e ka taa kafiri minɛ k'o k'i teri ye, k'o k'i kɛ ko ɲɛ ye, o t'o ye dɛ. ومن يفعل ذلك mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o kɛ ka kafiri minɛ k'o k'i teri ye, فليس من الله في شيء. O tigi tɛ foyi la Ala ko la dɛ. E tigi tɛ jate foyi la Ala ko la. Kana i yɛrɛ jate silamɛ ye dɛ. E tɛ foyi la Ala ko la. إلا أن تتقوا منهم تقاتا. Fo n'a y'a yɛrɛ tanga o la, yɛrɛ tanga la dɛ. Kafiri siranna ye, i y'a musalaha walasa i mako kana sa, a kana i ka nafolo tiɲɛ. Ko a mana ko yɛrɛ, n'o tɛ k'a k'i teri duman yɛrɛ ye, ayi, teriya tɛ kafiri ni silamɛ cɛ dɛ. Kafiri musiriki i kana k'i teri ye n'i siranna a ɲɛ kɔni a bɛ jɔyɔrɔ la awa kan'i ka nafolo tiɲɛ ɔ i b'i yɛrɛ tanga ka musalaha jira a la i bɛ douanier ani nafolotigi jula i b'u ye u bɛ yɛlɛ k'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn na ka meleke ɲɔgɔn na ka bari ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ a bɛ siran a ka nafolo kana tiɲɛ dɛ n'o tɛ n'i ye muru di a ma a b'a turu douanier in kɔnɔ k'a kɔnɔ ji bɔ kɔni nka a bɛ siran a kana a ka nafolo tiɲɛ o de la a bɛ ka musala kɛnɛ fɛ ko n teri kana sɔn o ma dɛ kana o kɛ n na dɛ nin filɛ n teriba de ye a b'a fɛ k'i ka nafolo tiɲɛ k'i ka 10,000,000 sara douanier na 10,000,000 y'o caya kojugu dɛ i b'o de sara dɛ n'i m'o sara dɔrɔn a bɛ taa kuru la o de bɛ f'i ye o e bɛ yɛlɛ a nɔfɛ o bɛɛ la i b'i tɛgɛ fara a tɛgɛ la i bɛ don a fɛ a ka biro la a bɛ bɔ ni ɲɔgɔn ye a bɛ don ɲɔgɔn fɛ a bɛ bɔ ni ɲɔgɔn ye e bɛ musala a nɔfɛ i bɛ ka yɛlɛ a nɔfɛ o kɔrɔ tɛ k'a ka di dɛ ani diya cɛ ka jan i b'i k'i ka nafolo de makara i sirannen don a kana i ka nafolo tiɲɛ bon ala ko kafiri n'i y'a musalaha yɛrɛ tanga kosɔn yɛrɛ kɔlɔsi kosɔn a ka tɔɔrɔ ma baasi t'o ma n'o tɛ silamɛ teri tɛ kafiri ye kana teriya don i ni kafiri cɛ dɛ kafiri ala jugu de e ala nin de ala jugu kan'o k'i teri ye dɛ e yɛrɛ tɛ sɔn i jugu ka kɛ i jugu teri i teri ka kɛ i jugu teri ye tugun i tɛ sɔn o ma kafiri ala jugu de e fana kan'o k'i teri n'a bɛ pilasi dɔ la i bɛ siran a kan'i ma ko sa o la i bɛ musala jira a la o n'i teri dɔ tɛ kelen dɛ i kɔnɔ n'a juguya de bɛ yen nka kɛnɛ kan awɔ i bɛ a jira a la komi i b'a fɛ yanni i ma ko ka tila baasi t'o la. ويحذركم الله نفسه ala b'aw babali a yɛrɛ kun na a ka siran ala ɲɛ dɛ ala ye siran fɛn dɛ dɛ. وإلى الله المصير laban yɔrɔ o bɛ ka taa ala de ma dɛ n'i ma siran ala ɲɛ i ma siran fɛn dɔn ala ye siran fɛn dɛ dɛ masa min faama min a b'i fa fa k'i ba faga n'o ma bɛn i ma a b'i yɛrɛ fa ka fara a kan ala ye siran fɛn dɛ dɛ o la ala b'aw bɔ bali k'a ka siran ɲɛ a b'i den fa k'i muso fa n'o ma bɛn i ma i yɛrɛ bɛ t'u sɔrɔ yen wa ni ala ye siran fɛn dɛ dɛ n'i ma siran ala ɲɛ i ma siran fɛn dɔn ala ye siran fɛn dɛ dɛ. قل إن تخفوا ما في صدوركم o de k'a fɔ n'a ye fɛn dogo min b'a disi la. أو تبدوه wala n'a y'a bange yɛrɛ. يعلمه الله ala b'a dɔn dɛ fɛn b'a disi la fɛn b'a nin na a y'a bange a y'a dogo ala b'a dɔn dɛ fɛn tɛ dogo ala ma dɛ. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض ala bɛ fɛn dɔn fɛn bɛ kabakolo la fɛn bɛ dugukolo la a bɛ dɔnbaa ye ala ye. والله على كل شيء قدير ala ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan. يوم تجد كل نفس ما عملت don min na ni kelen kelen bɛ sɔrɔli kɛ a ye min baara من خير kabini hɛrɛ la محضرا na fɛn ye o de filɛ lahara don ye i ye ɲuman fɛn fɛn kɛ a bɛ bɛn lahara kɛnɛ na dɛ. وما عملت من سوء wa i ye min yɛrɛ baara kabini juguman na a fana bɛ na lahara kɛnɛ na dɛ. تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ni bi ni jugu b'a nata ko hali farancɛ jan ka don ale n'a ka baara jugu in cɛ dɛ. تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا a b'a nata hali ni farancɛ jan n'o kun donna ale n'a ka baara jugu cɛ. ويحذركم الله نفسه ala b'aw babali a yɛrɛ kun na a ye siran ala ɲɛ dɛ ala ye siran fɛn de ye dɛ. والله رؤوف بالعباد ala ye hinɛ gɛlɛn masa de ye ni jɔnw ye. قل إن كنتم تحبون الله o de k'a fɔ n'a sɔrɔ n'a b'ala ala fɛ. فاتبعوني a ye tugu ne ciden kɔ. يحببكم الله ala fana bɛ k'aw fɛ dɛ. ويغفر لكم ذنوبكم nin ye kuma jɛlen de dɛ n'i bɛ ala fɛ tugu ala ka ciden kɔ ko ala fana bɛ k'i fɛ nka e bɛ e k'i bɛ min fɛ e ma sɔn ka tugu o kɔ e b'o fɛ cogo di e bɛ ala fɛ ala tamana fɛn ye e ma sɔn o ma e k'i bɛ ciden fɛ ko ciden ka di i ye Ni ciden ka sunna jiralen la e ma sɔn o ma k'o tɛ ta ye k'o tɛ fa ta ye k'o tɛ karamɔgɔ ta ye e bɛ ciden fɛ i bɛ min fɛ i bɛ tugu a kɔ dɛ n'i k'i bɛ ciden fɛ i bɛ tugu ciden ka sunna kɔ nka ni ciden ka sunna fɔra ye ko nin de ye ciden ta ye e ko o t'anw ta ye o t'anw karamɔgɔ ta ye o t'anw fa ta ye o la i b'i karamɔgɔ de fɛ i b'i fa de fɛ i tɛ ciden fɛ ne ye kabako dɛ ciden tɔgɔ mana wuli e ko e ye ciden mantɔn ye e k'e bɛ ka ci i bɛ ciden fɛ ciden ka baara mana fɔ ciden ka sunna mana fɔ e tɛ sɔn o ma i tɛ ciden fɛ dɛ ala ko n'a sɔrɔ n'a b'ala fɛ dɔrɔn a ye tugu ciden kɔ ala fana bɛ k'aw fɛ. ويغفر لكم ذنوبكم أنا يا فوما أكجرمونا والله غفور رحيم جرمو مسدو حين كركر مسدو قل أطيعوا الله هناك فايتك لكم والرسول فإن تولوا لا يقول على تاتوي كتشدن تاتوي فإن الله لا يحب الكافرين على تكافر فر جاني بنا لا تمكبا تشدن تمكبا كافر يلا ها تشدن كسونا ديني e yɛrɛ y'a dɔn ko ciden ka sunna ye nin de i banna a ma awa i ka silamɛya tiɲɛna dɛ ka ciden ta dɔn ka ban ka ban ka tugu a kɔ ka ala ta dɔn ka ban ka tugu a kɔ awa ala ko ale tɛ kafiri fɛ dɛ i ye sira min ta o tɛ ala ta ye o tɛ ciden ta ye o ye fili sira de ala k'an kisi o ma. Inna Allah astafa Adama. Ala de ye Adamu sugandi k'a kɛ diɲɛ bɛɛ fa ye adamaden bɛɛ fa sabu. An ko najira ni nazaraw de nana k'u bɛna ciden sɔsɔ isa ko la dɔnnibaa 80 nazara dɔnnibaa 80 o nana isa ko ala taara ta ko fo ko juba yɛrɛ la ala ko ala de ye adamu dan ni ka adamu sugandi k'o kɛ diɲɛ bɛɛ fa ye wa nuhan ale de ye nuhu sugandi k'a kɛ fa filanan ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ye nuhu den ye n'o denkɛ saba o de bɔnsɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan n'o tɛ tufanaji awa fɛn fɛn tun bɛ nuhu ɲɛfɛ fa kɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ yen o bɛɛ bɔnna bɛɛ tɔɔrɔ ji kɔnɔ nuhu denkɛ saba saamu ani hamu ani yafusu o de jɛnsɛn bɛ dugukolo kan saamu ye farajɛw bɔr'o la hamu ye farafinw bɔr'o la yafusu yajuju ni majuju ani turuku olu de bɔr'o la o la hadamaden fɛn fɛn dugukolo la a bɛɛ fa ye nuhu de ye dɛ a bɛɛ bɔra nuhu na ala de ye nuhu kɛ fa filanan ye dɛ. Wa ala Ibrahima. Ale de ye Ibrahima ka somɔgɔw sugandi u kɛ cidenw fa ye ka Ibrahima kɛ cidenw fa ye kabini Ibrahima nana diɲɛ na awa ciden ni nama fɛn fɛn nana diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɔra Ibrahima na ala de ye Ibrahima sugandi k'a kɛ cidenw fa ye. Wa ala Imrana. Ala de ye Ibrahima ka somɔgɔw sugandi. Ala alamin. Mariyama b'olu la. Mariyamu min ye isa bange k'a sɔrɔ fa t'a la wa ala de ye ninnu sugandi u ka waatilamɔgɔw kan dɛ. Durriyatan ba'duha min ba'd. Ninnu ye bɔnsɔnw de ye u dɔw bɔra ɲɔgɔn na dɛ. Wallahu sami'un alim. Ala ye mɛnni masa ye ala ye dɔnni masa de ye. Iz qalat imra'atu Imrana. Tuma taasi Imrana muso ko min kɛ. ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا ne dafale fɛn na i ye min bɛ n kɔnɔbara la n y'o kɛ hɔrɔn fɛn ye i ye. فتقبل مني. I ka o minɛ n fɛ Mariyamu awa ale ba de y'i dafale n'o ye Imurana muso ye an ko Imurana fitinin de ko don Mariyamu fa Imurana o muso o de y'i dafale. Sabu a cɛ fatura cɛ in kun ye awa dɔnnibaaba ye a fatulen min kɛ a muso de y'i dafale awa a fatulen ka muso in kɔnɔma to ko n'ala ye nin den ɲuman jigi awa ko ale b'a hɔrɔnya ala ye ka hɔrɔnya ala ye o ye ka taa bila misiri la a bɛ misiri kidimi o kun y'u ka diinɛ na awa baara fɛn ye i den do i bɛ diɲɛ kɔ k'a fi kabini a fitinin ka taa bila misiri la o la a bɛ misiri baaraw de kɛ ka misiri furan ka ji ta ka na bila misiri la awa baara minnu bɛ misiri la a bɛ kipe o de la fo ka taa balikuya. Ɔ nka den cɛmanw de tun bɛ bila a la. Ɔ Mariyama awa ba tuma min na ni ale fana ye kɔnɔ in sɔrɔ, awa a cɛ fatura ka kɔnɔ in to a la, a y'i dafale ko ni kɔnɔ in ɲuman jiginna k'ale b'a hɔrɔnya misiri ye, k'a bɛ taa bila misiri la batoso la. إنك أنت السميع العليم. كنت قال إذا من مساي إذا دوني مساي يلا يدو تايي. فلما وضعتها قد نايدين ولو قالت أيدين باني منك أكو ربي أنت قال إني وضعتها أنثى. أكو نايدين جي أكرا مسودة يا ولو يا ولو مسوي. والله أعلم بما وضعت. أصو على يا دون على دون باي نفني أي من ولد على بعدك فاي مسولو غوبلا على كل لا يدو o den min dun bɛ bila misiri la o ye den cɛman de ye. Ɔ ale dun ye layidu ta ala ye ko ni den sɔrɔla k'a b'a bila misiri la. Den taara kɛ muso ye. A ko n tigɛ la den ne y'a jigin wa a kɛra muso de ye dɛ. وليس الذكر كالأنثى. A ko cɛ dun tɛ komi muso. Cɛ tɛ komi muso. A kuma fɔ cogo la i b'a fɔ de muso dun tɛ komi cɛ. Nka n'a kun y'a fɔ ten a bɛ komi min dira a ma a jɔnnaw na de. Walasa a ka dɔn k'a fɔ min dira a ma a y'o kɛ fɛnba ye, a tɛna k'a fɔ ko cɛ tɛ komi muso. Sabu cɛ de bɛ bila misiri la nka ale ta kɛra muso ye wa awa min b'i bolo i b'o de kɛ dɛ wa ko cɛ tɛ komi muso. وإني سميتها مريم. A ko den in n y'a tɔgɔ da ko Mariam. Muso in yɛrɛ tɔgɔ ye Hanata ye. Ko a y'a den in a y'a tɔgɔ da Mariam. وإني سميتها مريم. يدين تقدا مريم نا. وإني أعيذها بك. بمريمي باتغنيني ني علي. وذريتها. أنا بونو. من الشيطان الرجيم. الشيطان ما من كره فركر فنيا. إيكا كذي شيطان ما. إيكا دم كذي شيطان ما. فتقبلها ربها بقبول حسن. الله إيه أو دوين جابي. أوا. Ale ale de kisira awa shetani ka sɔgɔli ma den de n'a wolola den mana wolo waati kunkurunin dɔrɔn a bɛ kulo bɔ mɔgɔ b'a dɔn k'a ni nin nana ni den wolola awa a ma kulo awa a sagi o sagitɔ dɔ dɛ o tɛ den balo ta ye n'o tɛ den fɛn fɛn kan ka balo n'i jiginna dɔɔnin dɔrɔn i bɛ kulo kan bɔ sabu shetani de bɛna ka na sɔgɔ a kɛrɛ la. K'e fana n'a fara jugu kan tugun den bɛ se ka kasi ɔ ni den kasi kan bɔra dɔrɔn awa bɛɛ bɛ sewa bɛɛ bɛ ɲagali o la awa nka ala ye awa Mariam kisi o ma a ye a den Isa fana a y'o kisi o ma olu jiginyɔrɔ sɛtani ma surunya yɔrɔ sɔrɔ olu la n'o tɛ diɲɛ den tɔ bɛɛ n'a jiginna ka ban sɔɔni sɛtani mana sɔgɔ a bɛ kasi. فتقبلها ربها بقبول حسن. مريم الأمر ni minaniye mina cogo ɲuman k'a lamɔ lamɔ cogo ɲuman na Mariamu a jigilen min kɛ awa a dɔgɔkun kelen i mana ye i b'a fɔ kalo kelen den don a kalo kelen den laban n'i y'a ye i b'a fɔ san kelen don Ala y'a mɔ ja k'a lamɔni ja. وأنبتها نباتا حسنا. A y'a falen yɛrɛ falen cogo ɲuman na. وكفلها زكريا. Zakariya o de y'a sangaya o de y'a lamɔ sabu Zakariya o ye Imurana ka kalanden kɔrɔba de ye sabu o karamɔgɔ fatula k'a muso kɔnɔma to den dun tɛ karamɔgɔ ma den sɔrɔ karamɔgɔ bɛna den sɔrɔ waati min na a muso jɔra karamɔgɔ fatura bon muso lajɔlen don ko kalanden bɛɛ bi k'a miiri a kɔnɔ ni nin den in kɔni wolola ne de bɛ nin lamɔ an karamɔgɔ ka nin den ne de bɛ nin lamɔ bon kalanden kɔrɔbaw bɛ yen o miiri a kɔnɔ sa bɛɛ ta b'a kɔnɔ ɔ den wolola don min na sa mankan wulila ka jɔ kalanden kɔrɔbalenw bɛɛ kɔ k'olu de b'a lamɔ si ma sɔn k'a to si bolo ɔ mankan bonyana min kɛ sa a bɛna kɛ kɛlɛ ye o ko k'a kɛ kalanden ye ni min ka kalanden taara o la den na d'o ma. Olu ka kalanden ta u bɛ kalanden fili ji de kɔnɔ. Bɛɛ b'i ka biki fili ji kɔnɔ. Bon ni min ta fɔgɔnna o ta ye tiɲɛ ye, min ta jiginna ji awa o pɛrɛdi la. Ɔ u ka sɛbɛnni biki bɛɛ y'i ta bila ji la. O la o y'o taara ni tɔw ye. O la Zakariya ta de fɔgɔnna ji sanfɛ. O de ye kalanden kɔrɔba ye. O de la awa a dɔnna k'a fɔ o ta de ye tiɲɛ ye. O la Mariyama dir'o ma a k'a lamɔ kɔni. كلما دخل عليها زكريا المهراب. Zakariya min y'a sangaya n'o ye a lamɔbaa ye, tuma o tuma ni Zakariya donna ka mirabu la n'o ye batoso ye, sabu awa a ba kun ye dafalen k'a fɔ ni den sɔrɔla k'a b'a bila misiri la. Ɔ den kɛra muso ye nka o bɛɛ la a y'a ka dala dafalen a y'a dafa, a ye a den bila misiri la. Bon Zakariya a ka lamɔni kibaruya b'o de bolo, o de bɛ taa dumuni ɲini ka na d'a ma. Nka kuma o kuma ni Zakariya donna a kan batoso la, wajada indaha rizqa, a bɛ garijɛgɛ sɔrɔ a bolo, a bɛna awa dumuni sɔrɔ a bolo. N'ale taara dugu kɔnɔ k'a bɛna ni dumuni ye, a bɛna dumuni sɔrɔ den bolo. Aa yiriden kɛnɛw a b'olu sɔrɔ a bolo, yiriden minnu tɛ sɔrɔ hali dugu kɔnɔ a waati ale b'o sɔrɔ den bolo. Aa a kɔnɔ ganna. Qala ya Maryamu, a ye den ɲininka, a ko Maryamu, anna laki hada, a ko nin bɛ ye cogo di, e bɛ nin sɔrɔ cogo di? Ah nin yiriden ninnu tɛ sɔrɔ hali dugu in kɔnɔ. N'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ, n kun n'a fɔ dɔ de bɛ taa san ka na d'i ma. Ah ni mun kɛlɛla i nɔfɛ, n b'a a bɛ kɛ ɲɛna k'olu de bɛna janfa kɛ ka taa yiriden ɲini ka na d'i ma hali bi ka ne ta to yen. Nka nin yiriden ninnu tɛ sɔrɔ hali dugu kɔnɔ, ninnu tɛ sɔrɔ jamana in na nin waati in na. E bɛ ninnu sɔrɔ cogo di? Qalat huwa min indillah. Mariyamu kɔni ko nin yiriden ninnu bɛ bɔ Ala de yɔrɔ dɛ, ne yɛrɛ bɛ bala k'o ye n fɛ misiri kɔnɔ yan nɔ, mɔgɔ tɛna n'a ye dɛ. Karama ye. O ye bonya ye n'Ala tun b'o k'a ye. Ala ka jɔn ɲumanw Ala b'u bonya ni o bonya ɲɔgɔnnaw ye. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u. Ala bɛ maa garijɛgɛ maa min y'a diya n'a ma kɛ ni kɔlɔsili ye dɛ. Hunalika da'a Zakariya rabbahu. Kabini nin kuma in fɔra Zakariya ye, nin ye Zakariya miiri janya. Ale yɛrɛ kun kɔrɔla fo k'a si jɛ a ma den sɔrɔ. Ɔ ale miirila sa masa min bɛ yiriden di k'a sɔrɔ a waati tɛ, o masa min bɛ se ka den di hali n'a waati tɛ dɛ. Maa mana furu kɛ denmisɛnya na, i hakili bɛ den sɔrɔ la denmisɛnya de la. Nka n'i kɔrɔla fo ka t'i si jɛ, i nata bɛ dɔgɔya denko la sa dɛ. Nka maa kana i jigi kari Ala ka hinɛ na. Ja Ala min bɛ den di denmisɛn ma, o Ala kelen in bɛ se ka den di sijɛ fana ma maakɔrɔba ma. Ala min bɛ yiriden di hali a waati tɛ, o Ala in bɛ se ka den di hali n'a waati tɛ. O la Zakariya a y'o hakili sɔrɔ den in ka kuma na. Qala rabbi, ale yɛrɛ tɛna k'i to misiri kɔnɔ ka Ala wele. A ko n tigi Ala, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, n b'a ɲini i ka nini kɛ n ye kabi yɔrɔ la bɔnsɔn sanimana, i ka den saniman di yan, den min ye n yɛrɛ woloden ye. Innaka sami'u du'a. E Ala ye weleli mɛn ba ye dɛ, n k'an ka wele ka ɲi, i k'a jaabi n ye. Fanadatuhu almalaikatu. Ɔ Zakariya awa k'a to o sigiyɔrɔ in yɛrɛ la dɛ misiri kɔnɔ, a bɛ k'Ala wele. Ala y'a kɛ nama ye ka se ka malika caman o kana kana jaabi d'a ma. A ye Ala wele yɔrɔ min na, a jaabi kɛra sur place ye, malikaw y'a wele o yɔrɔ kelen in na. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. K'a sɔrɔ a jɔlen don, a bɛ ka sali batoso kɔnɔ. Anna Allaha yubashshiruka. Malikaw ko a ma k'Ala b'i sewa. Bi Yahya. Ni Yahya ye, den ma hali sɔrɔ fɔlɔ, ale bɛ ka den ɲini, o yɔrɔ bɛ malikaw nana ka na den tɔgɔ fɔ a ye. K'Ala b'i sewa ni denkɛ ye, den in tɔgɔ a tɔgɔ ye Yahya dɛ, bɛna den sɔrɔ den cɛman min tɔgɔ bɛ kɛ Yahya ye. Musaddiqan bi kalimatin min Allah. A bɛ kɛ tiɲɛtigɛla ye ni dakurunya ye ka bɔ Ala yɔrɔ, n'o ye Isa ye. Yahya a bɛna Isa tiɲɛtigiya, n'o ale n'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ na. Wa sayyidan. A bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Wa hasuran. A bɛ kɛ furubali ye fana, sabu olu ka diinɛ na furubaliya tun b'a la. I bɛ awa ban furu ma ala kosɔn i b'a baraji sɔrɔ nka silamɛya diinɛ na o tɛ bɛn furubaliya tɛ bɛn anw ka silamɛya sariya la ونبيا من الصالحين wa Yahaya in bɛna kɛ naman ye a bɛ kɛ maa ɲuman ye fana قال ربي Zakariya ko a ko n tigi ala أنا يكون لي غلام den bɛ kɛ ne ye cogo di وقد بلغني الكبر o y'a sɔrɔ kɔrɔbaliya dun sera n ma kaban ne kɔrɔla kaban dɛ e yɛrɛ de y'a ɲini ni fɛn balal'i la kojugu i bɛ laban k'i yɛrɛ ɲininka dɛ e de ko ala ka den d'i ma ala ko den bɛ na d'i ma e ko tilala ka fɔ ne bɛ den sɔrɔ cogo di a sɔrɔ cogo fɔ n ye dɛ n bɛna denmisɛn de furu sa wa n'o bɛ den wolo tɛrɛ n ka muso kɔrɔlen yɛrɛ de bɛna den wolo ko den bɛ kɛ ne ye cogo di وامرأتي عاقر ne muso ye kɔnna ye o kɛra wolobali ye o tɛ den sɔrɔ قال كذلك malika kama o cogo in de la الله يفعل ما يشاء ala bɛ fɛn kɛ min mana diya dɛ muso kɔrɔlen yɛrɛ dɛ o de bɛna kɔnɔ ta ni ka denkɛ wolo denkɛ min ye Yahaya ye wa a bɛ kɛ dɛ min mana diya ala ja a b'o de kɛ dɛ قال رب اجعل لي آية Yahaya Zakariya ko a ko n tigi ala i ka taamasiyɛn kɛ n ye ni n muso ye kɔnɔ ta n'a dɔn k'a ye kɔnɔ ta n'a dɔ fara n ka bato kan n'a dɔ fara n ka ala ko fɔ kan n'a dɔ fara n ka ala tanu kan dɛ قال آيتك ala ko i ka taamasiyɛn ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا i kana se ka mɔgɔw kuma ɲuɲa awa tile 3 fo mana kɛ taamasiyɛn ye dɛ fo mana kɛ kɔrɔyali ye komi a yɛrɛ ye taamasiyɛn ɲini ala ye taamasiyɛn min d'a ma o de n'a muso ye kɔnɔ ta a da bɛ minɛ tile 3 a tɛ se ka kuma mɔgɔ fɛ wa a dun kɛra ten dɛ muso in ye kɔnɔ ta min kɛ ale nana dɛ sabu olu ka sali waati kun ye waati 2 ye sɔgɔma ani wula ni sali waati sera a bɛ bɔ ka yaala dugu kɔnɔ mɔgɔ jamaw ka sigiyɔrɔ a bɛ taa mɔgɔ sigiyɔrɔ la sala sala a bɛ taa mɔgɔw wele sali waati sera sali waati sera muso in ye kɔnɔ ta min kɛ don dɔ la ale bɔra k'a bɛ taa mɔgɔw wele a sera jama ma a ma se ka kuma a daminɛna o la a y'a bolo de kɔri mɔgɔw ye awa ko sali waati sera tile 3 o la nɛn ka sɔrɔ ka labila i n'a fɔ a yɛrɛ y'o ɲini cogo min na. Olu ka a yɛrɛ k'a fɔ olu ka seliwele tun b'o cogo de la quoi. Olu tun bɛ mɔgɔw wele ten de ka yaala ka mɔgɔw wele kɔni ni sali waati sera u bɛ taa mɔgɔw wele fo sali waati sera. واذكر ربك كثيرا i k'i mari ko suma siɲɛ caman. وسبح بالعشي والإبكار i ka sɛbɛnni kɛ wulada fɛ ani sɔgɔma i k'ala ko fɔ sɔgɔmada fɛ ani wulafɛla. وإذ قالت الملائكة o ka sali waatiw ye sɔgɔma ani wula. O b'a yira k'a fɔ olu fana ka seli waati kun ye 2 de ye quoi. 2 kun don arakan 2 sɔgɔma arakan 2 wula fɛ. وإذ قالت الملائكة ما تاسيني ملكوكو يا مريم مريم إن الله اصطفاك على سغني وطهرك كيسنيا واصطفاك على نساء العالمين على سغني دي مسوكن افسيا دي مسوبه دي مسو نمغيا وبي بولده يا مريم اقنتي مريم باتوك لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ala y'i bonya k'i sugandi kabini i danna i ma ko dɔ wɛrɛ kɛ ala ko in kɔ kabini i ba y'i wolo a taara i bila misiri kɔnɔ alabato ani alabato e kun b'o de la wa i cɛsiri dɛ ala y'i sugandi ka bonya min k'i ye o kama i ye bonya in sɔrɔ n'ala ko in dɛ wa dɔ fara i sen n'o kan dɛ. ذلك من أنباء الغيب ala ko nin min filɛ ka fɔ nin ye Mariyamu a wolo cogo la a lamɔ cogo la wa nin bɛ wuli ko dogolen dɔɔnin de la dɛ. نوحي إليك n'an b'o cikan kɛ ka taa e ciden ma. وما كنت لديهم e kun tɛ Zakariya a n'a tɔɲɔgɔn fɛ. إذ يلقون أقلامهم tuma min na n'u kun b'u ka kalimu fili ji kɔnɔ. أيهم يكفل مريم o jumɛn bɛ Mariyamu lamɔ dɛ. أيهم يكفل مريم o jumɛn bɛ Mariyamu sangaya k'a lamɔ ka jɔ n'a ka kongo ye. وما كنت لديهم إذ يختصمون e ciden kun tɛ u fɛ tuma min na n'u bɛ kɛlɛ Mariyamu ko la Zakariya n'a tɔɲɔgɔn. إذ قالت الملائكة tuma ni malikaw kɔ. يا مريم مريم إن الله يبشرك ala b'i sewa. بكلمة منه كبائر اسمه المسيح عيسى ابن مريم المسيح عيسى مريم دين كسرو دين كمنو بابا كو عيسى مسيح dɔw kɔrɔ ye ko salɔlikɛla ni bana sugu sugu b'i la n'a ye salɔ i bɛ kɛnɛya wala dɔw ko masihu kɔrɔ ye ko kungo taamana sabu a kun bɛ ale y'a si bɛɛ kɛ taama de la a ma du jɔ ko diɲɛ tɛ du jɔ faranbɔ a y'a si bɛɛ kɛ taama de la ka mɔgɔw wele ka taa ala ko ma o de la u k'a ma ko masihu ko ala bi n'i garijɛgɛ den na min ye masihu ye ni isa don mariyama den وجيها في الدنيا والآخرة أبيك هرم مغوي دنيا أبيك هرم مغوي لهرا ومن المقربين يمغو بابونا لهرا فنا ما بونا نو أبيك على ما سوريا مغوي ويكلم الناس في المهد أبيك ما يه أبيك مغو كمانيا بمنا كنا وكهلا ومن الصالحين أني أما قربا لما يرفنا بكما مغو فد وأبيك على كجوني موني قالت ربي مريم كنت قال أنا يكون لي ولد ذنبك نيتشغلي ولم يمسسني بشر فركلتك من ما ينير نما فروك نما دين سرتشغلي قال كذلك على كوتشغل لا الله يخلق ما يشاء على فندا ممن أجر تبو أو ما فروك على وافه أو كدن ديما دمني فاتا بلد فنتا على كنيا على أن فاطمة دا فاتولا باتولا كهوا دا فابو في باتو في وبافك ناني دنيا مية إيساي بابا في فاتا في ورا نيا توبة فاتري أني باتري كفوني دي فاتالا أي فابالا كي أتا فادوني فقط أجي أولي دين دي سرني فاتالا لا على يه آدم دي دا فاتولا باتولا كهوا دا fa b'o la nka ba t'o la fa b'o bɔra adama na nka ba t'o fɛ ka sɔrɔ ka isa fana da ba b'o bolo fa t'o bolo ka diɲɛ tɔ bɛɛ kɛ fatigi ani batigi ye. إذا قضى أمرا ko nin ala ka ko de n'ala ye kiiri la ko min na. فإنما يقول له كن. A b'a fɔ dɔrɔn o ma kɛ. فيكون. O bɛ sin ka kɛ. ويعلمه الكتاب. Ala bɛna isa ladɔnniya. kitabu la n'o ye tawureta ye. والحكمة. Ani kɔdɔn n'o y'a kɔrɔ ye lejila. Ala bɛna o dɔnni d'a ma dɛ. والتوراة. A bɛ tawureta kitabu d'a ma. والإنجيل. A bɛ lejila kitabu d'a ma. ورسولا. Wa b'a kɛ ciden ye. إلى بني إسرائيل. Ka taa Israɛla denw ma. أني قد جئتكم. Wa a kɛra ten dɛ a y'a fɔ cogo min na a kɛra ten. Yaya a sɔrɔla Isa a sɔrɔla Isa ko. A ko ne nana aw ma bani Israɛlakaw. بآية ni kabako ye. من ربكم. Ka bɔ mari yɔrɔ. أني أخلق لكم من الطين. Ne Isa bɛ dilanni kɛ n bɛ danni kɛ aw ye ka bɔ bɔgɔ kelen na. كهيئة الطير. K'a kɛ komi kɔnɔ cogo. فأنفخ فيه. N bɛ fiyɛli k'a la. فيكون طيرا. A bɛ kɛ kɔnɔ ye. بإذن الله. N'Ala ka diɲɛ dɛ. A bɛ pan Isa tun b'o kɛ n'a ye bɔgɔ dilan k'a kɛ komi kɔnɔ n'a y'a fiyɛ dɔrɔn ni bɛ dɔ la a bɛ pan. وأبرئ الأكمه. N bɛ kulukutu bajɔ n b'o fana kɛnɛya kulukutu bajɔ ye den min wolola k'a sɔrɔ ɲɛ t'a fɛ ani ɲɛ ma bɔ ni Isa y'a salɔ a ɲɛ bɛ yɛlɛ dɔgɔtɔrɔ tɛ se k'o furakɛ diɲɛ dɔgɔtɔrɔ bɛɛ den wolola ni ɲɛ t'a bolo mɔgɔ tɛ se ka ɲɛ d'a ma nka Isa tun mana o salɔ o bɛ kɛnɛya dɛ a bɛ ɲɛ sɔrɔ. والأبرص. N bɛ bagitɔ n b'o fana kɛnɛya bagi o ye banaba de ye a bɛ fari sɔgɔ kɔnɔna de tigɛ tigɛ k'a kɛ jeli ye wa Isa tun mana salɔ i bɛ kɛnɛya o kun ye gale dɔgɔtɔrɔ kɔnɔrɔ filɛ u ma fura sɔrɔ o la dɛ ka Isa cilen min kɛ a dɔgɔtɔrɔya sanada ala y'o de d'a ma n'a ni bana sugu sugu sera a ma a bana kɛɲɛ kɛ banaw a b'u kɛnɛya dɛ n'a ye fɛn fɛn salɔ o bɛ kɛnɛya. وأحيي الموتى. N bɛ safuraw ɲɛnamaya. بإذن الله. Nka ne bɛ nin fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ kɛnɛ ala ka diɲɛ de dɛ ne yɛrɛ ka sema ko tɛ a bɛ kɛnɛ ala ka diɲɛ dɛ min sara bɛɛ y'a dɔn k'a sara koyi ni Isa y'a gosi a bɛ wuli wa ale tun bɛ nin bɛɛ kɛ dɛ. وأنبئكم. N b'aw kibaruya fana. بما تأكلون. Ni fɛn ye a bɛ min dun. وما A n'a bɛ min تدخرون. lasago. في A ka بيوتكم. so kɔnɔ ala y'o dɔnni d'a ma ni Isa y'i ye kaban i ye dumuni sugu min dun a b'a f'i ye e ka suguri kɛra malo de e ta kɛra mɔni de e ta kɛra i ye fɛn fɛn dun min ye min dun aw sigilen a bɛ bɛɛ ta fɔ Min y'a ta bɛɛ dun k'a ban a b'o fɔ min fana y'a tɔ a ta tɔ to so kɔnɔ a b'o fɔ wa ala ye nin bɛɛ dɔnni d'a ma dɛ. إن في ذلك لآية لكم nin bɛɛ kabako de bɛ nin bɛɛ l'aw ye. إن كنتم مؤمنين n'a sɔrɔ aw limaniyalen don. ومصدقا لما بين يدي n bɛ kɛ tiɲɛtigɛbaa ye fɛn ye min kɔnna n ye na Isa ma na ka na Tawureta nkalon tigɛ a nana ka na Tawureta tiɲɛtigɛ de dɛ. من التوراة n bɛ fɛn tiɲɛtigɛ min kɔnna n ye kabini Tawureta kitabu la. ولأهل لكم بعض الذي wa n na fɛn dɔ daga aw ye. حرم عليكم min kun haramuyara aw ma dɛ fɛn dɔ kun haramuyara lejila nalen min kɛ o y'olu daga. وجئتكم بآية wa ne nana aw ma ni kabako de ye. من ka bɔ ربكم mari yɔrɔ. فاتقوا a ye الله siran ala ɲɛ. a ka وأطيعوني tugu ne kɔ dɛ. إن الله ربي ala de ye ne mari ye. وربكم ala aw mari. a ka ala in فاعبدوه bato. هذا صراط مستقيم sira ye sira min n'a tilennen don. Isa ye nin de fɔ barisakaw ye. Isa m'a fɔ maa ye ko ale ye ala ye. M'a fɔ maa ye ko a ye ala filanan ye. M'a fɔ maa ye ko a ye ala den ye. Aa a ye min f'u ye o de ye k'a fɔ ale ye ala ka jɔn de ye dɛ. Ale ye ala ka ciden de ye. Ko ka ala de bato dɛ. Nka Israɛlɛnw barisakaw yɛrɛ de nana ka na Isa minɛ k'a kɛ fɛn bɛɛ ye. فلما أحس عيسى منهم الكفر Mana ni Isa sɔmina kafiriya la a ka mɔgɔw fɛ k'a fɔ u tɛna sɔn a ta in ma. قال من أنصاري إلى A ko الله jɔn de ye ne dɛmɛbaa ye ka taa ala ma ne sɛgɛnnen sa dɛ. Isa kabini a denyɛrɛnin n'a ye weleli daminɛ fo ka taa kɛ baliku ye fo ka taa si se san 33 a bɛ yaala a ma so jɔ han ko diɲɛ t'o faran bɔ ko maa bɛ se k'i ka diɲɛlatigɛ kɛ yiri sumanw na ani kuluwo la ni san nana k'a sɔrɔ a ka surun kulu min na a b'i kun dogo yɔrɔ ɲini kuluwo la ni san tigɛra a bɛ bɔ a ka tama bere b'a bolo ni tile ganna a mana sɛgɛn a b'a lafiɲɛ bɔ a b'a ka dahirimɛ ɲini a nɔfɛ a bɛ yaala dugu ni dugu du ni du a bɛ yaala ka mɔgɔw wele ka taa ala ma a sɛgɛnna ka sɛgɛn a ye i kan bɔ ala ma a ko jɔn de bɛ ne dɛmɛ nin diinɛ in laseli la ne sɛgɛnna sa dɛ ne ma mɔgɔ sɔrɔ ɔ قال الحواريون dusukun kalatilaw kɔ نحن أنصار an ye الله ala dɛmɛbaa ye ala ye ilihamu de di olu ma olu tun ye maa 12 ye u ka baara ye ka fini kɔ sara la k'a paase u yɛrɛ ka sani u ka baara ka sani bon ala y'a jigin olu kɔrɔ sisan k'a fɔ ni Isa sera a ka atelier la bi a ka baarada la bi a ka limaniya n'a ye ɔ ala y'o jigin o maa 12 bɛɛ kɔnɔ o la Isa sera olu ma k'olu wele ka taa diinɛ ma ka ala ko ma ka ban olu bɛɛ tubira ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ donna Isa nazara diinɛ na آمنا بالله olu ka limaniyara ni ala ye. واشهد بأننا مسلمون n ko ala ma i ka seereya k'a fɔ n kɛra yɛrɛkolonbaa ye. ربنا u bɛ dugawu kɛ ko n tigi ala آمنا an limaniyara بما أنزلت ni fɛn ye i min jigin واتبعنا an الرسول tugura i ka ciden kɔ فاكتبنا مع i الشاهدين k'an sɛbɛn ka fara seerebaw kan. I bɛ tawasulu ɲini nin de ye tawasulu ye n'i bɛ tawasulu ɲini i b'a ɲini kuranɛ na i bɛ tawasulu ɲini i b'a ɲini hadisa la k'a fɔ k'ala ko wabtagu ilayhi wasila n'i bɛ ala deli i ka tawasulu kɛ tawasulu de ye ɲɛbila kuma ye ɔ ɲɛbila kuma in a bɛ kɛ cogo di ɲɛbila kuma caman bɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ duwawu bɛ yen ɲɛbila duwawu minnu b'o kɔnɔ i b'olu kɛ sunna na ciden ka duwawu ka ca ɲɛnabila duwawu minnu bɛ yen i k'olu ta nka ka taa ɲɛnabila duwawu kɛ ni fɛn wɛrɛ ye ala m'a fɔ ciden m'a fɔ o ye bidiya ye duwawu la dɛ n'i dun ye bidiya kɛ duwawu la dɔrɔn i ka duwawu tɛ minɛ an fɛ farafinna tilebin jamana in na ni duwawu bɛ kɛ u b'a kɛ ni hɔrɔmako de ye ala ka i ka nin kɛ an ye ni kari mamasina hɔrɔma ye ni alikaba hɔrɔma ye ni jamujamukolon hɔrɔma ye hɔrɔma ko ninnu tɛ duwawu la yɛrɛ pewu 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 a tɛ kuranɛ duwawu la a tɛ hadisa ka duwawu la ni i bɛ nin hɔrɔmako in mɛn an ka tilebi awa jamana duwawu de la i tɛ duwawu kelen ye kuranɛ kɔnɔ min bɛ hɔrɔma fɔ kuranɛ jiginna waati min na o y'a sɔrɔ alikaba bɛ yen o y'a sɔrɔ jamujamu bɛ yen o y'a sɔrɔ arafakulu bɛ yen nka i tɛ duwawu kelen ye ciden ka duwawu la hali ciden kɔrɔw la min bɛ duwawu kɛ ni alikaba ka hɔrɔma ye Wala jamujamu kolon ka hɔrɔma ye, wala maa ɲuman ka hɔrɔma ye. Ciden ka duwawu ka ca, nka i tɛ duwawu kelen ye ciden ka duwawu la. N'a bɛ duwawu kɛ n'a fa Ibrahima ka hɔrɔma ye, n'a bɛ duwawu kɛ n'alikaba ka hɔrɔma ye, n'a bɛ duwawu kɛ ni jamujamu ka hɔrɔma ye. N'i ye dɔn hɔrɔma ba bɛ alikaba la, hɔrɔma bɛ jamujamu kolo la, han, hɔrɔma bɛ arafa kulu la. Nka hɔrɔma bɛ sɔrɔ cogo di? I bɛ taa jɔ arafa kulu kan de ka duwawu kɛ, i bɛ taa alikaba munumunu de, jamujamu i b'a ji min de, i b'a barika sɔrɔ. Nka e ka sigi nɔ na k'ala k'o kɛ ni o hɔrɔma ye, k'o d'e ma n'o hɔrɔma ye, o tɛ sɔrɔ dɛ. O ye bidiya de ye duwawu la. Nin hɔrɔma ko in a bɔ i ka duwawu la dɛ, n'o tɛ i ka duwawu tɛ jaabi, i bɛ sɛgɛn fu la. E da yɛrɛ yɛrɛ i na duwawu fɔ, duwawu ɲalen kɔfɛ i bɛ taa ban ko ko ni awa o hɔrɔma ye. Ayi, n'i ye hɔrɔma ko dɔ duwawu la ka ban, a y'a tiɲɛ. Hɔrɔma ko kana don duwawu la. I bɛ ala yɛrɛ wele n'a yɛrɛ ka hɔrɔma ye, n'a yɛrɛ ka bonya ye, n'a yɛrɛ ka daraja ye, n'a yɛrɛ mankutu ye, ɔhɔ, o bɛ bɛn. Nka i tɛ ala ka danfɛn ka hɔrɔma jira a la. I bɛ ala ka danfɛn min ka hɔrɔma jira a la, ala yɛrɛ de ye hɔrɔma di o ma. Ala yɛrɛ wele n'a yɛrɛ ka mankutu ye. Fatiha ala y'an kalan, han, i b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin, i y'ala tanu. Arrahman rahim, i y'a tanu tugun. Maliki yawmiddin, i y'a tanu tugun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, o ye layidu ye. O bɛ sɔrɔ k'a fɔ ihdina siratal mustaqim. I bɛ kana ɲini ala bolo, i b'ala yɛrɛ de tanu ka sali a ka ciden kan. O la i bɛ ala deli min na, i b'a deli o la. Nka i kana fɔ k'i bɛ hɔrɔma jira ala la dɛ. Cidenw ka hɔrɔma, jamujamu hɔrɔma, alikabaw hɔrɔma, hajalaswadu hɔrɔma, ayi, o tɛ sunna duwawu ye. N'i y'o ye duwawu duwawu la, bidiya duwawu don. I t'o duwawu ye kuranɛ kɔnɔ, i t'a ye hadisa kɔnɔ. N'i y'a ye duwawu duwawu la, i b'a sɔrɔ an fɛ farafinna duwawu dilanlenw don, k'a ta Alizeri ka jigin, k'a ta Misira ka jigin, an ka tilebi jamana ye, diɲɛ tilebi de bɛ nin duwawu sugu ye an de bolo. N'o tɛ hɔrɔma ko tɛ duwawu la, a ma saha, a tɛ ciden ka kumakan na, a tɛ ala ka kumakan na. O la ninnu filɛ ka min fɔ, duwawu i bɛ se ka tawasulu kɛ ni ala yɛrɛ tɔgɔ n'a mankutu ye, ka sɔrɔ ka ala yɛrɛ daraja fɔ, k'a yɛrɛ tɔgɔbaw fɔ, k'a dali n'o ye, o bɛ bɛn. Wala i yɛrɛ ka baara ɲuman kɛlenw ka ala deli n'o ye, i n'a fɔ ninnu y'a fɔ cogo min na nin. O ko ala, an limaniyara ni fɛn ye min jigin, an tugura i ka ciden kɔ, o kama i k'an sɛbɛn ka fara seerew kan. O la u ka limaniya, u y'o de jira ala la. U ka tuguli ciden na, u y'o de jira ala la. I fana bɛ se ka ala wele n'i ka duwawu, i ka kɛlen ye. Ala, n ka ciden kanu kosɔn, n ka tuguli kɔ ciden kɔ, o kosɔn n ma bɛ ala deli n'i yɛrɛ ka duwawu ye, n'i ka baara kɛlen ye, o bɛ bɛn. Ciden sansan y'a fɔ an ye hadisa janba dɔ kɔnɔ ko cɛ saba k'u to taama na, su y'u don kuluwo dɔ la, wala sanji y'u don kuluwo dɔ la. O taamatɔ san wulila min kɛ, o donna kuluwo dɔ kɔnɔ k'u bɛ san minɛ. U b'o la, faraba dɔ bɔra a sanfɛ ka na cɔrɔ u ka kuluwo in da la. Olu maa saba bɛ kuluwo kɔnɔ, fanga t'u la k'a ɲɔni ka bɔ yen. O kɔnɔ ganna. O ko an fila an ta yɔrɔ de la sa dɛ, an fila an kaburu de kɔnɔ nin ye koyi. Taa mɔgɔ t'an kalama yan nɔ, n'o bɛna fara in ci ka bɔ an da la, an fanga tɛ se k'a ɲɔni ka bɔ yen. O la fɔ n'an ye ala wele n'an ka baara ɲumanw ye dɛ. An ye baara min kɛ k'a kalasi, bɛɛ b'a dɔn i ye min kɛ i ni ala cɛ, i ye min kɛ ala yɛrɛ kama. N'i ala wele n'o ye, a b'i jaabi dɛ. O la a ye to an ka ala wele n'an ka baara jɛlenw ye, an ye baara minnu kɛ ala ye. U y'a ala wele n'u ka baara ɲuman ye. O la a bɛ bɛn i yɛrɛ ka baara ɲuman kɛlen i ka ala wele n'a ye. Kɛlɛ bɛ yen, o wulila ka jɔ. O ko Baarakɛla ka sara dili a ma ala y'o ɲini an fɛ k'a gɛlɛya san dɔw gɛlɛya san kun don ale ye baarakɛlaw ta a n'u bɛnna mure kelen kelen tile baara baara jiginnen min kɛ a ye bɛɛ ka mure suma k'a d'a ma nka cɛ kelen bɛ yen o jɔnna a ta la k'ale tilela nin baara gɛlɛnba in na ale sara bɛ kɛ foyi ye fo mure kelen k'ale t'a fɛ a ne ko n'i ma fara o de la wa an ma fara mure de la an farala o de la kɛ n'i bɛ dɔ fara a kan dɔ fara a kan n'i tɛ dɔ fara a kan ne t'a fɛ cɛ y'a ko de a taara k'a ka mure to patɔrɔn bolo patɔrɔn in fana siranna wali hakɛ ɲɛ a ye mure in bila a ma na samiya selen min kɛ a y'a ta in sari k'a ci kɛ min sɔrɔla la a ye a sɛnɛ musaka bɔ a la k'a tɔ bila a ɲɛ a ma na san filanan na a y'a ci kɛ min sɔrɔla la a y'a musaka bɔ a la a y'a bila yen a ma na a nana caya min kɛ a y'a fɛɛrɛ ka baganw san na ka na jɔn de san k'o kɛ bagangɛnna ye ale ka bagan ninnu baara u nana ka na caya ka caya o cɛ kelen in gɛlɛya nana a sɛgɛn san dɔ la sa a hakili jiginna a ka mure kelen na a wulila ka na a ko patɔrɔn ne delila ka baara kɛ fɛ yan nɔ san jan dɔ la a don na ne fununa ka taa ka n ka sara to i bolo yan n nana o de nɔfɛ koyi mure kelen kun don ɛɛ a ko a kɛra dɛ a y'a ka taamasiyɛnw fɔ ne fununa a don na awa bi sɛgɛn y'a dan da la a sɔrɔ cogo tɛ n bolo moyen si tɛ n bolo n nana n ka mure kelen nɔfɛ n ka mure suma k'a di yan o patɔrɔn kɔni na yan a k'i ɲɛ bɛ wɛrɛ bagan wɛrɛ in na wa a ko ɲɛ b'o la kɛ a ko fɛn fɛn b'o kɔnɔ a n'a gɛnbaw a bɛɛ y'i ka murɛnin de a bɛɛ y'i ka nafolo ye ɛɛ cɛ ko a ko ne ma na i kana waso n ma dɛ ne ma na i ka yɛlɛ na i ka yɛlɛ na dɛ ne nana n ka mure kelen de nɔfɛ sɛgɛn bɛ n na n ka mure de man ka taa n'a ye a ko i ka mure de nin ye koyi kabini i bɔra yan o san na ne ma i ka mure ma ni fɛn wɛrɛ ɲagami ɲɔgɔn na ma s'a ma san san b'a ci kɛ a nana caya min kɛ n y'a fɛɛrɛ k'a don baganw na ka bagangɛnnaw san k'u bila a la u b'a baara wa a bɛɛ ye ta de ye tulonkɛ tɛ to koyi i ta don wali hakɛ don ne ma ɲagami n ta la ko cɛ in ye bagan in bɛɛ gɛn ka taa n'a ye hali kelen a ma ta o de bolo ale y'o kɛ wali hakɛ ɲɛsiranya kama n'a sɔrɔ ale y'o kɛ ala de kama ala an filɛ nin gɛlɛya min na awa an bɔ a la ale tilala a ka kɔrɔfɔ la dɔrɔn fara goro dɔ la kabakolo yɛlɛn bɔra sanfɛ nka hali bi mɔgɔ tɛ se ka bɔ dɛ cɛ kelen fana wulila o ko ala ne fanicinin denmuso dɔ tun bɛ yen nɔ muso in kun ka di n ye ka tɛmɛ diɲɛ muso bɛɛ kan mɔgɔ bɛ muso kanu ka se degré degré la n ye muso in kanu tɛ n ye jɛnɛya ɲini a fɛ ne kun ye fɛntigi ye a ma sɔn nka gɛlɛya nana sɔrɔ min kɛ sa sanji dɛsɛ y'a sɔrɔ gɛlɛyaba ye muso in sɔrɔ san min na a nana ka na ne deli n sinjilamɔgɔ don n balima don a nana n deli min kɛ ne ko ayi ne ye min ɲini fɛ n'i ma sɔn a fɛn tɛ dɔrɔmɛ d'i ma f'i ka sɔn ka fɔlen ma n'i sɔnna ka fɔli ma dinari 100 o ye nafolo o ye miliyɔn caman de ye dinari 100 n b'o d'i ma n'i sɔnna dilan ka tɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ a muso in dɛsɛlen kun don sɛgɛn b'a la foyi foyi t'a bolo muso sɔnna muso y'a yɛrɛ labila ye ɔ ko ale y'i labɛn ka sigi awa cɛ ka sigi cogo la a muso la k'a bɛna s'a ma dɔrɔn muso in k'a ma a ko kari a ko siran ala ɲɛ fɛn datugulen kana dayɛlɛ n'a ma kɛ n'a hakɛ ye dɛ ko fɔra ale ye kaban ale y'a yɛrɛ minɛ a ma se muso in ma tugun dinari 100 in o nafoloba in sanu in a y'a bɛɛ di muso in ma Ɔ ale siranna Ala ɲɛ o don na ka muso in to yen Ala de kama. N'a sɔrɔ ale ye muso in to yen Ala kama a don na, ko Ala ka fara in bɔ, o bɛ degun min na Ala k'o bɔ a kɔnɔ. O kɛlen min kɛ fara goron dɔ la tugun, yelen bonyana, kɛnɛ bonyana kama a tɛ se ka bɔ. Ɔ cɛ sabanan fana wulila ka jɔ, a fana ko Ala ma, i ye bangebaa ka hakɛ fɔ ka gɛlɛya, ne bangebaaw ka ko kun ka bon bolo, bonya bɛɛ danna, ne kun tɛ kole la dumuni, n tɛ kole la min bangebaa fila ɲɛ, hali ne taara nɔnɔ biri ni nana n'a ye fo n bangebaa fila de k'a min ka fa fɔlɔ, n'olu tilala o la n bɛ sɔrɔ k'a jira denbaya la. Muso t'a nɛnɛ, den t'a nɛnɛ tant que ni fa ni ba ma min ka tila. Ko don dɔ la ne taara furatigɛyɔrɔ la, furatigɛ in jɛna ni ne ye, su kɔrɔla, ne bɛna min kɛ ko n bɛna baganw biri ka na ni nɔnɔ ye, n nana sɔrɔ n fa ni n ba bɛɛ sunɔgɔra. Ne ni nɔnɔ minɛ nana jɔ, n denw bɛ kasi la ko kɔngɔ b'u la, ko a tɛ da o nɛn kan dɛ, tant que ni ba ni maa ma min fɔlɔ a tɛ min. Ne ni nɔnɔ minɛ jɔra, n fa ni n ba bɛ sunɔgɔ la, ka su bɛɛ kɛ ka jɔ ni nɔnɔ minɛ ye. N'u kununa n b'a d'u ma, u ma kunu fo ka taa dugu jɛ. Dugu jɛlen min kɛ, n ye nɔnɔ minɛ d'u ma, olu minɛ min kɛ, n sɔrɔla k'a di ka denbaya ma. Ala n'a sɔrɔ bangebaa bonya in ni ne y'o kɛ e yɛrɛ de kama, o la i ka an bɛ degun min na i k'an bɔ a la. O bɛ tila ka dugawu la yɔrɔ min na, kaba kolokolola ka bɔ da la, o bɔra ka tama foyi m'u sɔrɔ. Bon nin de ye tawasuli ye. I bɛ se k'i ka baara ɲuman kɛlen, i yɛrɛ b'a dɔn yɛrɛ yira tɛ min na, tɔgɔ ɲini t'a la, i y'a kɛ Ala de kosɔn, i b'o jira Ala la. Ala i bɛ Ala wele n'o ye, o bɛ bɛn. Ka Ala wele n'a yɛrɛ ka masaya ye, o bɛ bɛn. Ka Ala tanu k'a wele, o bɛ bɛn. Ɔ i yɛrɛ ka baara ɲuman kɛlenw k'olu jira Ala la, ka Ala wele n'o ye, o bɛ bɛn. Nka ka Ala wele ni maa wɛrɛ ka ɲuman kɛlen ye, o de ye bidiya ye. Kari ka barika kosɔn, kari hɔrɔma kosɔn, Ala t'o jaabi dɛ, o de ye bidiya ye duwawu la. I t'o o bidiya duwawu ye, i t'a ye kuranna na, i t'a ye hadisa la. Hali bɛ kuranna min ye, n'i bɛ bidiya duwawu ye a kɛrɛfɛ, i b'a sɔrɔ a sɛbɛnna Alizeri de, tilebin jamana in don, Alizeriw ni Maroko. N'o tɛ awa hɔrɔma duwawu i t'a ye duwawu si la, bidiya duwawu don, a tɛ bɛn. N'i y'a kɛ dɔrɔn a tɛ jaabi, n'i ye bidiya don duwawu la dɔrɔn a tɛ jaabi. Ala deli n'a yɛrɛ ka masaya ye, n'a yɛrɛ ka fɔnɔsira ye, n'a yɛrɛ ka ɲumanya ye, nka e kana a ka danfɛn ta jira a la k'i bɛ Ala wele n'o ye, a tɛ bɛn. Ala k'an bɛ sababu ma. Wa makaru wa makara Allah. Ala ko ye dabaliw kɛ, u ye dabali jugu kɛ, Ala fana y'a ka dabali ɲuman kɛ. Sabu Isa tuma min na n'a ye mɔgɔw sɔrɔ, mɔgɔw commencé ka tugu a kɔ sa, a taalen min kɛ, finikola ninnu, paselikɛla ninnu, olu cɛ 12 bɛɛ tubira ka don nadaraya la. O kɛlen min kɛ, u taara fɔ awa yahudiyaw taara fɔ ka masakɛ ye, u ye fɛɛrɛ jugu ta k'u bɛ Isa faga dɛ. Ala fana ye a ka fɛɛrɛ ɲuman kɛ ka Isa porokotogo la dɛ. Wallahu khairul makirin. Ala de ye dabalibaw bɛɛ lasɔn hɛrɛma ye, o bɛɛ la ɲuman ye Ala ye. إذ قال الله يا عيسى ma ta se n'o nana Ala ko Isa ma, إني متوفيك ne y'i lasunɔgɔbaa ye, ورافعك إلي n y'i kɔrɔtabaa ye fana ka na n ma, ومطهرك من الذين كفروا n y'i sanuyabaa ye ka bɔ mɔgɔ ma minnu kafiriyara, n'o ye yahudiya ninnu ye, olu tun b'a fɛ ka Isa faga. Ala y'a kisi u ma dɛ, Isa ma faga. Maa min b'a fɔ ko Isa fagara, u tigiw fililen don, maa fililenw don. Isa ma faga, Isa yɛlɛla de ka taa sanfɛ. Ciden y'a jira hadisi salenw na k'a fɔ diɲɛ laban mana se, Isa bɛ jigin dɛ, a bɛ jigin ka na baara kɛ ni ciden ka sariya ye. وجاعل الذين اتبعوك Ala ko n ye mɔgɔw kɛbaa ye minnu tuguni kɔ, n'o ye nazaraw ye, فوق الذين كفروا n y'olu kɛbaa ye mɔgɔw sanna minnu kafirara, n'o إلى ye يوم yahudiyaw ye, القيامة fo ka taa lahara don se. ثم إلي مرجعكم. Yahudiya o tɛ san sɔrɔ nazaraw la dɛ, nazaraw de bɛ san sɔrɔ. Ala awa hali bi nasara jamanaw olu ka maraw don olu ka masakɛ don nka yahudiyaw diɲɛ bɛɛ ma yɔrɔ sɔrɔ a la arabu ka goni min n'u ye pilasinin d'u ma yen nɔ wa u bɛ k'olu tɔɔrɔ dɛ a ka ca san 50 ye u bɛ maa fa de la yen nɔ su ni tile u bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ de la yen nɔ dɛ n'o tɛ diɲɛ bɛɛ u ma sigiyɔrɔ sɔrɔ k'a b'a sɔrɔ mɔgɔ si dalen t'u la u ka tɔɔrɔ o fanga bonyana ala ko k'a bɛ mɔgɔw de kɛ o sanna mun tugura Isa kɔ n'o ye nazaraw ye a b'u bila yahudiyaw sanna dɛ fo ka taa lahara don sɛ o tɛ ɲɛ sɔrɔ ko la. Mun de y'a to olu ma place sɔrɔ bien? Maa jugu tɛ diɲɛ bɛɛ maa jugu don bɛɛ banna o ma mɔgɔ si t'u fɛ sabu n'u gɛrɛla dɔrɔn i mako sara olu ɲɛna k'olu de ɲɔgɔn kodɔnna tɛ olu bɛ hadamaden bɛɛ lajɛ bagan de ye olu yɔrɔ de olu dɔrɔn de ala ka mɔgɔw ye ko ala ka mɔgɔ senimanw u b'u yɛrɛ wele ten dɛ olu fɛ olu de ye maa ye mɔgɔ tɔ baganlama de b'u bolo diɲɛ mɔgɔ tɔ bɛɛ baganlama de b'u bolo. Fa ahkumu bainakum ala ko na kiiri kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ lahara. Fima kuntum fi takhtalifun. Fɛn na a tun bɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɛ min na. فأما الذين كفروا أما من في سرنغليرا نوبانا فأعذبهم عذابا شديدا بولو جانغتا جانغتا غلنا في الدنيا والآخرة نيانا أن الله را نبانا لكما كم نجينا با سغيه كم نجينا يبا توروي يبا تو يبتا تو باترو أتو باترو ينلارا وما لهم من ناصرين من باتو يه لارا وأما الذين آمنوا أما ما لمن يرى وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم من بكفو وكوين كرة إن مثل عيسى عند الله عيسى مثاليا على يرولا كمثل آدم أبيكم آدم مثالي ده عيسى دانجو أكني كنروكا عيسى دانا كافو عيسى دانا كفو أتابلو أو كني كنروكا أنا آدم بيت دانجو كله طبعا فآدم فنان دانا فاتو بلو على ري آدم دا فاتو بلو باتو بلو ورا نفات عيسى لا أو كني كنروكا على رياك فانت على كينا خلقه من تراب على آدم دا كوب غدلا ثم قال له كما كي أكرد على آدم دا كوب غلا هكا كي أكرا على كو عيسى فنان كي عيسى فنان يركرا ده لا كرة كفو عيسى فنان دانا بغلا ده أي عيسى ما دا بغلا على كو عيسى كي أفنان كيرا الحق من ربك وعيسى كو تنيني دي نيبورا إماري ده يورده ولا تكن من الممترين كنا كسيغا باي عيسى كولا كيف بفوالا نينتي او بي غالون دي فمن حاجك فيه مغا عيسى سنيا عيسى كولا من بعد ما جاءك من العلم ودورنا عليكم فهيما فقل تعالوا يكفوا اين ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل ونجعل لعنة الله على الكاذبين. صلى الله عليه وسلم anko najiran nazaraw dɔnniba bi seegin o nana k'u nana ciden sɔsɔ o ka Isa ka kibaruya la ɔ o nalen min kɛ o ni ciden sigira sallallahu alaihi wasallam ɔ k'olu nakun ye min ye ko ciden bɛ olu ka ciden dɔgɔya n'o ye Isa ye ɔ fɛn fɛn dun bɛ Isa ko la ala y'a bɛɛ fɔ Isa ye ciden ye ɔ ko e b'anw ka ciden dɔgɔya aw ka ciden ne b'o dɔgɔya aw b'a dɔgɔya kɛ aw b'a fɔ ko Isa ye ala ka jɔn ye k'ala ka ciden don Isa tɛ ala ka jɔn ye ala ka ciden tɛ Isa ye ala den yɛrɛ de ye a ye ko fɔlɔ ko Isa ye Ala yɛrɛ de ye k'e b'a fɔ k'Ala ka jɔn k'Ala ka jɔn tɛ dɛ ko Ala yɛrɛ don aa ciden ko aw ko Isa ye Ala de ye ɔhɔ ko Isa ye Ala de ye ko mun aw ko Ala don ko anw ko Ala don sabu a bɛ Ala ka baara kɛ ni fɛn sara a b'a kun maa tɛ se k'o kɛ a bɛ ko dogolen fɔ n'i ye dumuni kɛ n'a ma k'a ɲɛna n'a y'i ye dɔrɔn a b'a fɔ i ye nin de dun maa min ni ɲɛ ma wolo a bɛ ɲɛ d'o ma o de la anw ko Ala don min bɛ Ala ka baara kɛ o ye Ala de ye aa ciden ko n y'a ka kuma faamuya ko ne fana b'aw ɲininka ni Ala ye yala Isa tun bɛ dumuni kɛ wa o ko ɔhɔ a tun bɛ dumuni kɛ ko a tun bɛ ji min wa ko ɔhɔ k'a tun bɛ ji min ko ala tun bɛ ɲaman taga kɛ wa ko ɔhɔ k'a tun b'o kɛ ɛ ko a tɛ siran Ala ɲɛ Ala b'o kɛ aa u yɛrɛ ko tiɲɛ na k'Ala t'o kɛ aa ko Ala t'o kɛ aa ko n'Ala t'o kɛ aw dun ko Ala don aa u yɛrɛ ko ko aa bon ko ka Ala tɛ ko an bɛnna an sɔnna o ma Ala tɛ nka Ala den kɔni don sabu Ala ka baara kɛ aa Ala den don ɔ u taara u balan k'u ca k'u jɔ o fana kan ciden ko ne b'aw ɲininka o n b'aw ɲininka ni Ala ye ɛ fɛn den bɛ kɛ a yɛrɛ sugu de ye wa fɛn den bɛ kɛ suguya wɛrɛ de ne yɛrɛ den bɛ kɛ fa sugu de ni fa tɛ dumuni kɛ den man ka dumuni kɛ ni fa tɛ min den man ka dumuni min aa u yɛrɛ ko o ye tiɲɛ ye o binna yen fana aa aa ko o la ko Ala tɛ ɔ Ala tɛ Ala den tɛ ɔ aw ko cogo di olu ye fɛn fɛn fɔ ɔ ciden y'o bɛɛ gosi ka b'u da la u ye fɛn fɛn fɔ ciden y'o bɛɛ gosi ka bɔ u da la jɔyɔrɔ ma sɔrɔ u bolo ɔ ni jɔyɔrɔ ma sɔrɔ u bolo min kɛ ciden k'u ma a sɔnna wa a sɔnna n ta ma wa u b'a fɔ a ma sɔn awa n'a ma sɔn ne dalu wɛrɛ min b'a bolo a y'o fɔ ka na ɛ mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo di ko fa t'a la mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo di ne fa t'a la aa ciden ko mɔgɔ tɛ se ka sɔrɔ ni fa t'a la o k'o tɛ se ka kɛ ɛ ko yala Adama fa ye jɔn ye an bɛɛ fa ye Adama min ye o fa ye jɔn ye aa ko fa t'o la ɔ ni fa t'o la Ala de y'o da Ala de y'i fana da fɛn tɛ Ala kɛɲɛ o aa olu kɔni ni dalu jɔlen olu tun bɛ jɔ fɛn fɛn kan wa u binna ka bɔ o bɛɛ kan ɔ ni ciden ko aw sɔnna u b'a fɔ u ma sɔn wa ciden n ko wa Ala ye min fɔ an ye ni a ma sɔn an bɛ dangani kɛ a bɛ bɔ an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kɔfɛ a b'a denw wele an fana b'an denw wele a b'a muso wele an b'a muso wele a b'a cɛw wele an fana b'an cɛw wele an bɛ bɔ ka taa dugu kɔfɛ an bɛ taa Ala wele ni min ta ye tiɲɛ ye Ala k'o kisi min ta ye nkalon ye Ala k'o halaki aa ko n'an ma sɔn kɔni an b'o de kɛ dɛ a tɛ taa dɛ ka taa Najirani n'an ma ɲɔgɔn dangani kɛ ayi a ka sɔn an ta ma wala an ka ɲɔgɔn danga aa ko dangani k'o ka bɔ a la ɛ ciden k'o tɛ bɔ a la dɛ ciden y'a ka mɔgɔw wele ko Ali kana a ye taa Ali wele ka na a ye taa Fatima wele ka na a ye taa Hasan ni Hussein wele ka na ɔ ciden y'a ka mɔgɔw wele k'u fara ɲɔgɔn kan an bɛ bɔ ka taa dangani dɛ aa o ko k'u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ɔ ciden k'o t'a tiɲɛ a ye ɲɔgɔn ɲɛ u taara ɲɔgɔn ɲɛ kɛrɛfɛ ɔ u ko ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn ɲɛ na awa ko cɛ in kɔni an tɛ dɔwɛrɛ dɔn na man dɔ dɛ an kana siga o la fewu aa ciden yɛrɛ don koyi ɔ mɔgɔ dun mɔgɔ o mɔgɔ ni ciden bɔra k'a taara ɲɔgɔn danga a a dabɔ t'o la dɛ aa an t'an yɛrɛ ɲini an kana sɔn dangani kɔni ma dɛ ɔ an b'an yɛrɛ porokoto cogo o cogo an k'an yɛrɛ porokoto dɛ n'o tɛ dangani an kana sɔn dɛ n'an bɔra an bɛ halaki dɛ ayiwa u nana min kɛ ciden ko awa ne kɔni ka mɔgɔw dafara anw labɛnna an musow bɛ yan an denw bɛ yan an yɛrɛ bɛ yan ayiwa a ye to an ka taa ɛɛ k'u b'a deli k'a ka dangani bɔ a la ɛ ciden k'o taara dɛ a ka sɔn ta ma wala an ka dangani kɛ u ko ayi ɛɛ u y'u yɛrɛ ɲini koyi n ma sɔn dangani ma fiyewu fiyewu. U y'u kɔ kɛ bɔ ye o taara o ma sɔn dangani ka kɛ wa hali bi o kɛlen don ni diinɛmɔgɔ ni maa ye ɲɔgɔn sɔsɔ tiɲɛ na ala ta y'o jira a la ma sɔn ciden ta y'o jira a la ma sɔn a b'a fɔ k'a ka bɔ a ka taa a ka bɔ a ka taa jɔ dugu kɔ kan a ka ala wele min ta ye tiɲɛ ye ala k'o kisi min ta ye nkalon ye ala k'o halaki a tɛ dugukɔnɔna sɔrɔ ala bɛ kiri tigɛ sur place de y'o ye koyi a bila ka suma tɛ ko la dɛ b'a fɔ na ni denw ye na ni musow ye a ye na a y'a denw wele a k'a muso wele an ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kɔfɛ i ye ala ta fɔ a ye a ma sɔn i ye ciden ta fɔ a ma sɔn awa awa a fɔ taa i ka mɔgɔw wele taa denw ni musow wele n fana bɛ n denw ni musow wele an ka taa dugu kɔ kan an ka taa ala wele a ka tiɲɛtigi a k'o kisi nkalontigi a k'o halaki o tɛ kɔrɔbɔ dɛ fɛn fɛn y'a kɔrɔbɔ a bɛ tɔɔrɔ la wa ciden ye nin da jiriw la o ma sɔn dɛ inna hada nin min filɛ nin ye lahuwa alqasasu alhaq nin de ye kibaruya ye kibaruya tiɲɛma n'a fɔr'i ye dɛ Isa ko kɔni nin don dɛ Isa tɛ ala den ye ala tɛ ala filanan tɛ ala sabanan tɛ ala den yɛrɛ tɛ Isa ye ala ka jɔn de ye ala ka ciden don dɛ wa ma min ilahin illa Allah batufɛn wɛrɛ tɛ yen fo ala ala kelen de ye batufɛn ye wa inna Allah ala lahuwa al-azizul hakim ale de ye se masa ye ale de ye kodɔn masa ye dɛ fa in tawallaw n'u y'u kɔ di ka ban fa inna Allah alimun bil mufsidin ala ye dɔnbaa ye ni tiɲɛnikɛlaw ye dɛ قل يا أهل الكتاب ala k'a fɔ kitabu dunko ma تعالوا a ye na إلى ka na كلمة dakuruɲɛ ma سواء بيننا dakuruɲɛ min وبينكم a dama ka kan ne n'aw cɛ ألا نعبد إلا o tɛ الله dɔwɛrɛ ye an kana foyi bato fo ala nin de filɛ la ilaha illallah ye yahudiyaw ko k'a f'u ye nazaraw ko k'a f'u ye ko an kana foyi bato fo ala o de ye la ilaha illallah ye n'u m'a faamuya a y'a kɔrɔ fɔ tugun ولا نشرك به a شيئا kɔrɔ de ye an kana fɛn ni si fara a kan la ilaha illallah kɔrɔ de ye an kana foyi bato fo ala n'i t'o dɔn an kana fosi fara ala kan n'a fɔra ko fɛn ni si kana fara a kan hali bi dɔw t'o faamuya n b'a fɔ n'i ko fɛn ni si k'o ye fara ni yiri de n'i y'o fara ala kan o de tɛ ɲɛ mɔgɔ ɲumanw sen t'a la malikaw sen t'a la ayiwa ala ko cogo di ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا a kɔrɔ de an yɛrɛ hadamaden kana ɲɔgɔn hadamaden minɛ k'o kɛ ma ye من دون n'a ma الله kɛ n'ala ye a bɛɛ bɔra a la sa dɛ fara ti fara ala kan jiri ti fara ala kan maa ɲuman ti fara ala kan maa jugu ti fara ala kan foyi tɛ fara ala kan ala kelen de bɛ bato ala kelen de bɛ wele kantigɛli bɛ kɛ ni ala kelen tɔgɔ de ye jigi bɛ sɛmɛ ala kelen de la jigiw bɛ don ala kelen de la tangaɲini bɛ kɛ ni ala kelen de ye foyi kana bato fo kana foyi tɛ fo bato ka fara ala kan فإن تولوا n'u y'u kɔ di ka ban فقولوا اشهدوا بأننا a k'a fɔ مسلمون a ye seereya k'a fɔ an kɔni ye yɛrɛkolonbaw ye dɛ anw y'an yɛrɛ kolo anw ye silamɛw ye wala nin aya in jiginna ciden n ka min kɛ sallallahu alaihi wasallam ciden ye nin kɛ lɛtiri ye k'a ci diɲɛ masakɛw ma o y'a sɔrɔ faama fɛn fɛn bɛ diɲɛ na diɲɛ masakɛw la mun tɔgɔ bɔlen don ciden ye lɛtiri sɛbɛn ka nin kuranɛ aya in don a kɔnɔ k'a bɛɛ wele ka taa silamɛ ma ka kuma fɛ ka lɛtiri sɛbɛn min kɛ o ko ciden ma a ko diɲɛ faama ninnu u tɛ sɔn ka lɛtiri kalan ni tampɔn t'a la dɛ tampɔn t'u tɛ bolo ɔ ciden ko t'a tiɲɛ ciden ye tampɔn dilan a ye bololanɛgɛ dilan ka tabali kɛ bololanɛgɛ in na tabali in sanfɛ k'a tɔgɔ sɛbɛn o kan muhammadu rasulullah o de sɛbɛnnen tun bɛ tabali kan bololanɛgɛ la n'a ye lɛtiri min sɛbɛn a bɛ bololanɛgɛ bɔ k'a da daba la k'a da lɛtiri kɔrɔ o a sɛbɛnni bɛ bɔ a tanpɔlama Allahu bɛ fɔlɔ bɛ sanfɛ muhammadu bɛ togo la rasulu bɛ togo la wara muhammadu rasulullah o de tun bɛ tanpɔ in tabali kan bololanɛgɛ in tabali kan bon ciden ye lɛtiri kɛ sɛbɛn k'a ci awa masabaw masa fɛn fɛn tun bɛ ye diɲɛ kɔnɔ a waati n'o lakodɔnnen don a ye lɛtiri ci ka t'o bɛɛ ma a don na diɲɛ tun bɛ kaman fila min bolo o ye nazara faama ani kesra n'o ye rosuw ka fanga ye Kisra n'o ye Rɔmɛw ka masakɛ ye. Kaisar o ye Rɔmɛw ka masakɛ ye, Kisra o ye Furusiw ka faama ye, Farisiw ka faama de y'o ye. Bon olu diɲɛ yɛrɛ bɛɛ tilalen tun b'olu de ɲɔgɔn cɛ, o de tun ye masakɛbaw ye. Wa ciden ye lɛtiri kɛ ka t'o bɛɛ ma. Nka Kisra n'o ye Farisiw ka masakɛ ye, ciden ka lɛtiri sera o ma min kɛ, o ye lɛtiri kalan dɔrɔn, ale ye lɛtiri fara a jɔ fɛ k'a fɔrɔ a fara a kankan fɛ k'a tigɛ tigɛ k'a fili. O kibaruya fɔra ciden ye sallallahu alaihi wasallam ko Kisra k'a y'i ka lɛtiri fara. Ɔ Ala ko ko Ala k'u yɛrɛ fara komi u ye lɛtiri in fara cogo min. Ko ni Kisra kɔni cira, Kisra wɛrɛ tɛ yen tugun. Wa a dun kɛra ten koyi, olu ka jamana cira, u ka fanga cira, a filenkolo cila ani sisan cɛ u ma kɛ Kisra ye tugun. Bon Kaisar faama sa n'o ye Rɔmɛw ye, Nazara faama, olu kɔni lɛtiri dira olu ma min kɛ, olu ma sɔn k'u ta fara dɛ, olu y'u ta mara de. Hali bi olu ka lɛtiri maralen b'u bolo. Olu kekuyara. Nazaraw hali bi u ka masaya b'u bolo. Ciden ye lɛtiri min yɛrɛ sɛbɛn ka t'o ma, hali bi a maralen b'u bolo. Olu m'u ta fara. Lɛtiri dira Herakli ma, ciden ye lɛtiri sɛbɛn ka taa d'a ma. Sabu Kisra ciden ka lɛtiri n'a b'a sɛbɛn, a b'a daminɛ min Muhammadin Rasulullah ila Hirqala azim Rum. Ciden bɛ a yɛrɛ fɔlɔ de tɔgɔ sɛbɛn. Bon diɲɛ faamaw b'o ye dɔgɔyama de. N'i bɛ lɛtiri ci faama ma, i bɛ faama tɔgɔ fɔlɔ de sɛbɛn. I bɛ t'i yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn dugu ma. I ye faama bonya o la. Kabini Kisra ye ciden yɛrɛ tɔgɔ ye lɛtiri daminɛ na dɔrɔn ko min Muhammadu Rasulillah, ale funa ka funu. Ale ma ye lɛtiri yɛrɛ kan tɔ lamɛn tugun, a ye lɛtiri fara. Nazara faama. Ale tun b'a fɛ a ka daminɛ ale tɔgɔ la de. A bɛ daminɛ ale tɔgɔ de la, o de ye faama lɛtiri. N'i bɛ lɛtiri ci faama ma, maaba ma, i bɛ maaba tɔgɔ de sɛbɛn fɔlɔ lɛtiri sanfɛ, i bɛ t'i yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn lɛtiri duguma. I ma lɛtiri sɛbɛnnen kuraw ye, u bɛɛ t'a kɛ ten de sisan. Ne bɛ lɛtiri sɛbɛn dɔrɔn, n'o tɛ fɔlɔ lɛtiri t'o ye o. Ciden ka lɛtiri sɛbɛn cogo t'o ye o. A b'a yɛrɛ tɔgɔ de kɛ sanfɛ, lɛtiri bɛ wuli min na, min Muhammadu Rasulillah ila Hiraqal azim Rum aslim taslim. A ye lɛtiri bɛɛ daminɛ ciden tɔgɔ la. Bon Rɔmu ka masakɛ lɛtiri dira a ma min kɛ, ko lɛtiri in bɔra Muhamadu yɔrɔ, Ala ka ciden, a bɛ taa Rɔmu ka maaba ma n'o ye Herakli ye, ko tilamiya i bɛ kisi. Aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn. Tilamiya Ala b'i ka sara d'i ma siɲɛ fila. To i ye diinɛ kɔrɔlen kɛ, i ye diinɛ kura kɛ. Nka n'i ko di, ko sɛnɛkɛlaw ka jurumu b'i ma dɛ, jamanadenw ka jurumu b'i ma dɛ. Ɔ jamana jamanadenw sɔn caman tɛ sɛnɛkɛlaw ye wa, cikɛlaw de t'olu ye wa. Ni faama bɛ yɔrɔ min na, cikɛlaw bɛ yen nɔ. Jamanaden fanga bɛ cikɛlaw de ye. Ni masakɛ bɛ yɔrɔ min na, olu bɛ yɔrɔ min na. Ni masakɛ tuubira, jamanaden bɛ tɛna tuubi. Ciden ko ko wa tuubi dɛ, n'i ma tuubi, i ka jamanaden cikɛla bɛɛ ka jurumu b'e de kan. Ka sɔrɔ ka aya in tugu o la. Lɛtiri dira ale ma min kɛ, a ye ɲininkali kɛ ko est ce que lɛtiri in wulila jamana min na, a mɔgɔ bɛ na anw ka jamana in na wɔyasi la wa? K'u ka mɔgɔw bɛ na yan nɔ, u bɛ na sugu la. Ko wa a ye taa sugu la, n'a ye hijajika fɛn fɛn ye, arabu fɛn fɛn sɔrɔ yen, a k'a bɛɛ minɛ ka na n'a ye. U taara sugu lajɛ, u ye Makan jamana mɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ, u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye faama fɛ yen nɔ. U nalen min kɛ, awa faama k'u ma, a ko cɛ min b'aw ka jamana kan Makan yen nɔ, n'a b'a fɔ ko a ye ciden ye, ko cɛ in ni jɔn de ka surun aw la, aw mun bɔra Makan jamana na? A y'a sɔrɔ a bɛ suya na, ale ma silamɛya. O mɔgɔ fɛn fɛn minɛna sugu la a don na, a se kun tɛ silamɛ ye. A bɛ suya na ko ale de ka surun faso la. Ko e ka surunya yan. Abu Sufyan fa ye ciden fakɔrɔba de ye. Abu Sufyan bin Sakhir. O bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔkɛ sanfɛ dɛ. Nka o don na arabu minnu tun bɛ yen nɔ ale de ni ciden ka surun ka tɛmɛ tɔw kan. Masakɛ faama ye nanzara faama ye o surunya a yɛrɛ la. A sɔrɔla ka arabu tɔ ninnu tugu tugu a la, makanka tɔ minnu tun bɛ yen k'olu tugu tugu a la. A k'u ma n bɛna cɛ ɲininka, a y'a lamɛn dɛ, n'a ye nkalon tigɛ ɲɛ a k'a sɔsɔ, ɔ n'a ye tiɲɛ fɔ fana banna. Ɔ o dun hɔrɔnya o waati y'a sɔrɔ hɔrɔnya bɛ yen, o bɛ siran nkalon tigɛ ye, sabu a ka nkalon tigɛ a tɔɲɔgɔn ninnu ɲɛna o maloya b'a minɛ. Don dɔ a kana na taa u kana na taa a saga a tulo la. Ɔ nanzara faama kama a kan b'i ɲininka cɛ min b'aw fɛ yen n'a b'a fɔ k'a ye ciden ye, mun maa sugu don? A fa kɔrɔ kun ye masakɛ de ye wa? Aa Abu Sufyan ko ko a ka maakɔrɔ kun tɛ masaya la, masakɛw tɛ. Awa a mana jaabi min fɔ dalaminɛbaa b'a fɔ masakɛ b'a sɛbɛn. A ko cɛ in kabini a y'a ka weleli in daminɛ mɔgɔ farala a kan a ta in na wa? Ɔ ko mɔgɔw bɛ don kelen kelen, mɔgɔ bɛ ka dɔ fara a kan. A ko yala maa minnu farala a kan dɔ de la ka funu ka bɔ a la wa? O donnen kɔ aa ko tiɲɛ na o ma kɛ dɛ, fɛn fɛn donna a ta in na a si ma bɔ dɛ. Aa ko n y'o faamuya. A ko maa sugu jumɛn bɛ don ale ka diinɛ na? Ee ko maa ɲɛnɛman tɛ don koyi, fantanw ni misikinɛw o de bɛ don a la koyi, n'o tɛ maa darajalen foyi foyi tɛ sɔn. Aa ko n y'o faamuya. Aa kabini a y'a ka ko in daminɛ kɛlɛ delila ka tɛmɛ aw n'a cɛ fɔlɔ wa? Ɔ kɛlɛ delila ka tɛmɛ an n'a cɛ. Kɛlɛ in kɛra cogo di? Aa ko kɛlɛ in kɔni kɛra munumunu salo de dɛ, siɲɛ dɔ la an na se a la, siɲɛ dɔ la a fana na se a ma. Ko a ko n ye nin faamuya. A y'a ɲininka fɛn fɛn la n'a y'a jaabi masakɛ bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ. Masakɛ tilalen ɲininkali la a sagira ɲininkali ninnu na a jaabi bɛɛ kan. A ko ne ye ɲininka n ko cɛ in ko masakɛ denkɔrɔ dɔ wa? I ko masakɛ denkɔrɔ tɛ. Ni cɛ in kun ye masadenkɔrɔ ye ne kun b'a fɔ ko a bɛ ka a fa ka masaya de ɲini, a mɔkɛw ka masaya n ko n kun b'a fɔ a b'o de ɲini, nka masakɛ tɛ. N y'o faamuya. N ɲininka a ka mɔgɔ ninnu bɛ ka tugu a kɔ, n ko maa sugu jumɛn don? I ko maa ba t'a la, kɔfɛ mɔgɔw don, maa majigilenw don. Awa maa majigilenw de bɛ tugu cidenw kɔ koyi, ciden fɛn fɛn nana diɲɛ na maa majigilenw de bɛ tugu a kɔ. N ye ɲininka n ko la ni maa min don n tugura a kɔ yala o bɛ tila ka muruti ka bɔ a la wa? I ko maa si ma deli ka maa si ma tugu a kɔ min tilala ka bɔ a la. Awa ko limaniya ko bɛ ten dɛ, ni limaniya kɔni ye dusukun labɔ i tɛ bɔ tugun dɛ, ka tiɲɛ faamuya ka tila ka bɔ i m'a faamuya. N ye ɲininka n ko kɛlɛ delila ka tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ wa? Ko hɔ. N ko kɛlɛ in kɛra di? I ko a kɛra munumunu salo ye, waati dɔ an na se a la, waati dɔ an na se a la. Awa ala ka ko bɛ ten dɛ, f'a ka taa fanga sɔrɔ. A ye ɲininkali ninnu jaabi bɛ fɔ min kɛ, a bɛ Sufiyana yɛrɛ ka kuma na a ma se ka nkalon don kɔrɔfɔ in na k'a sababu kɛ a tɔɲɔgɔn ninnu kana tigɛ a la. A ye jaabi bɛ fɔ a ɲɛ kan. A tun b'a fɛ ka kɛguya nkalonnin dɔ yɔrɔ dɔ la, a y'a ɲininka min kɛ, a ko ne tun bɛ bɔ yen tuma min na. Faama ko ko e tun bɛ bɔ yen tuma min na, maa min a y'a ka cidenya kuma jumɛn kuma jumɛn, e ko san 40 tɛmɛnen kɔfɛ. Maa min nana n ye denmisɛnya bɛɛ kɛ tiɲɛ fɔ la, a ma nkalon minɛ a da la don kelen. San 40 tɛmɛnen kɔfɛ o de bɛna nkalon dege. A ma nkalon da maa na, a bɛna da a ma de la. E ko ko e tun bɛ bɔ yen tuma min na k'a ko tɛ nkalon tigɛ, o bɛ o dege e kɔfɛ wa? Aa bon sisan nɔ ɲininkali banna min kɛ masakɛ kama, a ko i ye cɛ in fɔ cogo min na n'a sɔrɔ a bɛ ten nɔ, Ne sen fila dalen filɛ yɔrɔ min na yan nɔ, a bɛna yan mara. N'a sɔrɔ i y'a fɔ cogo min na, n'o ye tiɲɛ ye, ne sen dalen filɛ yɔrɔ min na, a bɛna yan mara, a bɛna n ka jamana in mara. Ni ne yɛrɛ ka fanga kun tɛ, n sugulalen n kipelen don ni fanga faamaya in ye, n'o kun tɛ, ne kun bɛ taa kɛ nin ka samara tala de, n kun bɛ taa tugu a kɔ de k'a ka samara ta don. Ale y'o fɔ ka ban, mankan wulila sali kɔnɔ na. O ko a ye sira di dunanw ma, a ye dunanw labɔ, a ye dunanw labɔ. U ye sira di olu ma, olu bɔra. Olu bɔlen min kɛ, a bɛ sɔrɔ ko k'ale ko ja a b'i kabisa ta den in ka ko bonyana koyi, f'ale tulobilenw fana bɛ siran a ka ko ɲɛ tan nɔ de. Ko kabini o don ale y'a dɔn k'a fɔ ciden ka ko bɛna kɔrɔta. Wa a dun kɛra ten dɛ. Nka Hirakil awa a y'a kanu a ka silamɛya, nka a ma sira sɔrɔ a la. Fanga in daraja n'o bonya ma se ka diɲɛ o kɔ. O tuma min na lɛtiri kalanna, ale y'a dɔn tiɲɛ don, ciden yɛrɛ dɔ fana a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ, mɔgɔ minnu bɔra jamana in kan, olu y'a jaabi ni min ye, a y'a dɔn k'a fɔ u ye ciden min kibaruya kalan, o ciden de bɔra. Ale tun b'a fɛ jamana bɛɛ de ka tuubi ɲɔgɔn fɛ, u ka taa u kan di ciden ma, nka jamanadenw ma sɔn. O kama ale fana ma se ka diɲɛ fanga kɔ. Sabu a ye ɲɛmɔgɔ bɛɛ wele ka na ɲɔgɔnɲɛba la. O don de ɲɔgɔnye so kɔnɔ min kɛ, a ko da tangana ma mun bɛ kɛnɛmadaw la, k'u ka da bɛɛ sɔgɔ ka na kile d'ale yɛrɛ ma. Ni bɛɛ nana tuma min na, k'u ka kɛnɛmada bɛɛ sɔgɔ, u kana kile d'ale yɛrɛ ma. O y'a sɔrɔ dunanw bɛɛ bɔra. Ayi, ni ye don wɛrɛ de, dunanw ci jɛsɛrɛ min kɛ, mankan ŋunuŋunukan ma caya sa wa. U ye ɲɔgɔnye wɛrɛ de sigi ka bɛɛ wele o la. Ale b'a fɛ ka hakilina in de jira. Nka u donna ɲɔgɔnye so kɔnɔ, k'u ka kɛnɛmada bɛɛ tugu k'a bɛɛ sɔgɔ ka na kɛlɛ da yɛrɛ ma. O dun ma deli ka kɛ ɲɔgɔn ɲɛna, nka mɔgɔ si t'o kalama. Da kelentigiw n'ale yɛrɛ kelen de b'o kalama. I ye kɛnɛmada bɛɛ sɔgɔ ka na kɛlɛ d'ale ma. Mɔgɔw dafalen min kɛ, a ye kuma daminɛ. A ko n'o ye a ka jamanadenw ma, n'u bɛ hɛrɛ fɛ, n'u bɛ fanga fɛ, fanga duminɛ, bonya duminɛ, labancogo ɲuman diɲɛ ani lahara, n'u b'o fɛ, nama laban min kibaruya fɔra an y'an ka kitabu kɔnɔ, k'o nama laban bɔra dɛ, bɔra arabu la, a ka ci nana ma, an y'a ko sɛgɛsɛgɛ fana, an y'a dɔn k'a fɔ ale don. N'an bɛ hɛrɛ fɛ an yɛrɛ ye, an ka taa an tɛgɛ d'a ma, an ka taa an kan d'a ma, an ka mara bɛ to a cogo la, an ka jamana bɛ to a cogo la, an bɛɛ bɛ to an ka pilasiw la. A wele kun ye nin de ye k'a da jira aw la. O kɛlen min kɛ, ɲɛmɔgɔ murutila, u fununa, bɛɛ y'i ka sɛsi bila ka girin ka bɔ. Min mana se da la, o b'a sɔrɔ da sɔgɔlen don, tile tɛ yen, ja kile min b'ale yɛrɛ bolo, a sigilen don. Min mana taa munumunu, o tɛ bɔ da ye, o bɛ segin ka na sigi a ka sɛsi la. Ok, a y'a dɔn n'u olu dun bɔra dɔrɔn, n'u ye kɛnɛ sɔrɔ dɔrɔn, o ye coup d'état de ye, u b'a minɛ. A kekuyara de, a ye da bɛɛ sɔgɔ ka sigi ni kile ye. Faamaw girinna min kɛ, fɛn fɛn mana taa, i tɛ bɔ da ye, i b'a sɔrɔ da sugulen don, i bɛ segin ka na sigi. Mɔgɔw sigilen min kɛ ka dafa, a ye mɔgɔw da de, k'u k'u da de. Mankan sumayara, a wulila ka jɔ. A ko ne kun y'aw kɔrɔbɔ de koyi, n'a sɔrɔ a ka diinɛ b'a sɔbɛ la wala n'a t'a sɔbɛ la. Nka n y'a dɔn, sabu nin ye fiɲɛ kura de ye, n'a cira diɲɛ kɔnɔ, n'an ma teliya ka ɲɔgɔn lamɛn, dɔw kana na taa fara n na ka don a la. O de la ne y'a lajɛ k'aw kɔrɔbɔ, n'a sɔrɔ a ka diinɛ b'aw sɔbɛ la. N y'a sɔrɔ a ka diinɛ b'aw sɔbɛ la. Wa a ta in don dɛ, a ta in de tiɲɛ ye, a kana a ta in falen foyi la. O kɛlen min kɛ, bɛɛ sujudila ye, o sɔnna ye, a banna, a tora masaya la. U ye tɛgɛrɛ fɔ a ye, u bɛɛ sujudila ye. K'ale y'u kɔrɔbɔ de k'u lajɛ. Ciden ye, a ye nin kɛ lɛtiri ye k'a ci diɲɛ masakɛ bɛɛ ma. Nka nasara kɔni, olu kekuyara, u m'u ta in fara, hali bi u ta in maralen b'u bolo. Nka Kisira olu y'u ta fara olu ka jamana cira. يا أهل الكتاب ala ko kitabu denko a bɛ wele. لم تحاجون في إبراهيم ne ko munna aw bɛ awa sɔsɔli kɛ Ibrahima ko la. وما أنزلت التوراة Tawureta yɛrɛ ma jigin. والإنجيل ani Linjila إلا من بعده. ko Ibrahima kɔfɛ. Yahudiyaw ko Ibrahima y'olu de ye, Nazaraw ko k'Ibrahima y'olu de ye. Ala ko aw yɛrɛ man ka sɔsɔli kɛ, ɲɔgɔn sɔsɔli yɛrɛ kɛ Ibrahima ko la. Tawa Ibrahima Tawureta jigila min kɛ ni awa Yahudiya ko daminɛna, Linjila jigilen min kɛ ni Nazara ko daminɛna. Mun tugura Isa kɔ olu kɛra Nazaraw ye, mun tugura Musa kɔ olu kɛra Yahudiya ye. Ibrahima ka waati ka kɔrɔ bɛɛ ye. Min nana i kɔfɛ e bɛ se ka k'o dɔ ye cogo di? Ko Ibrahima Tawureta ni Linjila nin bɛɛ jiginna Ibrahima kɔfɛ de dɛ. أفلا تعقلون yala aw tɛ hakili wa? ها أنتم هؤلاء aw tigitigi de filɛ nin ye. حاججتم a ye ɲɔgɔn sɔsɔ kɛ. فيما لكم به علم. fɛn na dɔnnibaaw yɔrɔ ni min ye n'a ye sɔsɔli kɛ Musa ko la, oho o y'a ka waati ko kibaruya ye. N'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ Isa ko la, o bɛ don hakili la. Nka Ibrahima ko a y'a dabɔ o la dɛ, a tɛ foyi dɔn o la. فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. munna a bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn na dɔnni t'a yɔrɔ ni min ye dɛ. والله يعلم ala de b'a dɔn. وأنتم لا تعلمون. aw t'a dɔn dɛ. Yahudiya ko Ibrahima y'olu ye, Nazaraw ko Ibrahima y'olu ye, Maka musiriku ko olu bɛ Ibrahima ka diinɛ de la. Wa nin si tɛ tiɲɛ ye, ala min b'a dɔn ala filɛ a ɲɛfɔ ne. ما كان إبراهيم يهوديا ala ko Ibrahima kun tɛ Yahudiya ye, aw sen bɔra la, Yahudiya sen bɔra la. ولا نصرانيا wa Ibrahima kun tɛ Nazara ye, Nazara fana sen bɔra. ولكن كان حنيفا مسلما. Ibrahima kun ye diinɛ milelentigi de ye, silamɛ kun don dɛ. وما كان من المشركين. Ibrahima kun tɛ filankafo ye, ɔ Maka musiriku fana sen bɔra la. O la ninnu fɛn fɛn bɛ k'u yɛrɛ danbe k'u ye Ibrahima mɔgɔ ye, u tɛ Ibrahima mɔgɔ ye. Ibrahima kun ye silamɛ de ye min y'a yɛrɛ kolo ala ye k'a ala kelen bato. Ibrahima kun ye silamɛ de ye. إن أولى الناس بإبراهيم mɔgɔw la ka kama ni Ibrahima ye, maa min ni Ibrahima ka kan. الذين اتبعوه walayi o ye mɔgɔw de ye, maa minnu tugura Ibrahima kɔ a ka waati la. وهذا النبي ani nama in n'o ye ciden Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam n'o k'a ye Ibrahima mɔgɔ ye, o bɛ Ibrahima ka diinɛ kan dɛ. والذين آمنوا ani maa minnu limaniyara ka fara ciden kan. والله ولي المؤمنين. ala ye minnu bisiba ye. ودت طائفة ala ko jama ye nata kɛ. من أهل الكتاب kabini kitabu dunkew na. لو hali n'u يضلونكم kun y'aw fili. وما o يضلون tɛ se ka maa si fili. إلا o أنفسهم yɛrɛ kun dɛ. وما nka u يشعرون. t'a dɔn dɛ. Yahudiyaw Nazaraw bɛɛ bɛ nata de u ka se k'aw fili. Musiriku u bɛɛ bɛ nata de u k'aw fili. E min ye ala kɛ kelen ye, u t'i to i ka ala kelen man tɛ yen ka dɛ. U b'a fɔ de f'u k'i fili k'i b'o la. E min tugura ciden ka sunna kɔ, o t'i to sunna in na dɛ. U bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u bɛ se k'i fili ka bɔ i ka sunna in ma cogo min na. Wa u ka baara de ye nin ye dɛ. يا أهل الكتاب ala ko kitabu dunkew. لم تكفرون بآيات الله mun de la n'a bɛ kafiriya n'ala ka ayaw ye. وأنتم k'a to a تشهدون. yɛrɛ bɛ seereya. يا أهل الكتاب kitabu dunkew bɛ wele. لم تلبسون الحق ne ko mun na n'a bɛ tiɲɛ ɲagami. بالباطل ni batara ko ye. وتكتمون الحق n'a bɛ tiɲɛ dogo. وأنتم k'a تعلمون. sɔrɔ aw yɛrɛ b'a dɔn. وقالت jama dɔ طائفة ko من أهل kitabu الكتاب dunkew la. آمنوا a ye بالذي limana ni fɛn ye. أنزل على الذين ne jiginna آمنوا mɔgɔw kan mun limanɛra. وجه النار tile kun fɔlɔ la. واكفروا a ka آخره kafiriya tile laban na. لعلهم يرجعون. ko laala mɔgɔ ninnu na sago kɔ yahudiyaw u y'o kɛ plan de ye. Yahudiyaw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ko nin diinɛ kura min filɛ ka na nin ye, n'o ye ciden Mamadu nana ni min ye, k'ale ye ciden ye, k'a ye nama ye. N'an b'a fɛ ka ko sabote, a ye to an bɛɛ ka taa sɔgɔma joona ka taa don silamɛya na. Anw de ye kalanbaaw ye, diɲɛ bɛɛ dalen b'an na. N'an taara don sɔgɔma fɛ, wula mana se, an bɛ taa k'an bɔra. N'o kɛra a tɛ maa sɔrɔ tugun. Sabu diɲɛ bɛɛ dalen b'anw na, u b'a fɔ n'i y'a ye ni kalanbaaba ninnu donna na ka tila ka bɔ, tiɲɛ de tɛ. Ni tiɲɛ kun don olu tɛ bɔ a la. U y'o kɛ plan de ye ko an ka taa sɔgɔma fɛ, an ka taa fɔ k'an nana don i ka diinɛ na koyi, an bɛɛ donna. Ni wula sera an bɛna fɔ k'an bɔra. N'o kɛra kaban diɲɛ bɛ tigɛ a la, maa tɛ tugu a kɔ tugun. O laban na U bɛna taa min kɛ u ka hakilima dɔw ko ee ko ne ma an ma nin ko in faamuya dɛ ɛ n'an taara k'an taara don cɛ ka diinɛ na wula selen min kɛ n'an k'an ka bɔ ɛ ni dɔw k'u tɛ bɔ dun an yɛrɛ tɛna tila ɲɔgɔn ye an tɛna tila cɛ an yɛrɛ tɛna ɲɔgɔn sɔsɔ aa o ko ye tiɲɛ dɛ n'an bɛɛ dɔnna bɔ kuma mana se ni dɔw banna k'u tɛ bɔ a bɛ kɛ baara y'an bolo dɛ o ko an kana o kɛ dɛ n'an y'o kɛ dɔrɔn an yɛrɛ ye juru don an kan na k'an d'a ma aa sabu a bɛna fɔ dɛ ɛ n'aw y'a dɔn ne ta tɛ tiɲɛ ye mun n'a donna na aa an yɛrɛ b'an yɛrɛ don juru la aa o la u kun ye nin kɛ plan de k'u ma sɔn tugun. ولا تؤمنوا o ko ɲɔgɔn ma a kana limaniya. إلا لمن تبع دينكم ko ni maa min tugura a ka diinɛ kɔ a kana tugu maa si ta kɔ. قل ŋɔnɛ k'a fɔ. إن الهدى kana kɔni. هدى الله ala ka kana de dɛ. أن يؤتى أحد o ko ɲɔgɔn ma ko fɛn ka di maa kelen ma. مثل ما أوتيتم min ɲɔgɔn dira o ma k'o ti kɛ tugun. k'ala ye kitabu min d'aw ma n'o ye tawureta ye k'o ɲɔgɔn tɛ di maa ma tugun dɛ. a kana taa in bila maa si ta ye. أو يحاجوكم عند ربكم wala n'aw donna a ta in na o kana na taa o sɔsɔ ɲɔgɔnya aw mari yɔrɔ o n'a fɔ ko aw donna an donna o ta la ka bɔ o b'o kɛ dalu ye awa k'aw sɔsɔ n'o ye ala yɔrɔ la. قل n'o de k'a fɔ. إن الفضل بيد الله fasamantiya kɔni bɛ ala de bolo dɛ. يؤتيه من يشاء a b'a di maa ma maa min y'a ja. والله ala واسع عليم yiriwa masa dɔ dɔnni masa dɔ. يختص برحمته من يشاء ala bɛ maa kɛrɛnkɛrɛn n'a ka hinɛ ye maa min y'a ja. والله ala ذو الفضل العظيم fasamantiya tigi dɔ min ka fasamantiya ka bon. ومن أهل الكتاب من ala ko maa bɛ kitabu dunkew na. إن تأمنوا n'i y'o danaya. بقنطار ni nafoloba ye. يؤديه إليك a b'a la segin ka n'i ma dɛ. ومنهم من nka mɔgɔ bɛ kitabu dunke ninnu na. إن تأمنوا n'i y'o danaya. بدينار ni dinari kelen ye. لا يؤديه a إليك t'a segin ka t'i ma dɛ. إلا ما دمت عليه قائما ko ni dumɛna k'an jɔba ye dɛ. aa kitabu dunkew yahudiya wala nasara han farajɛ awa. Danayamɔgɔw b'u la danayantanw b'u la ala ko maa kan'i jɔ ko farajɛ tɛ janfa kɛ dɛ farajɛ tɛ namara kɛ ayi n'i y'o fɔ i ye nkalon fɔ u bɛ namara sugu dɔn ala ko yahudiya ninnu nazara ninnu a dɔw bɛ yen nɔ ni nafoloba tɛmɛna i ni o cɛ nafoloba o affaire mana don i n'o cɛ o b'a bɛɛ bɔ a sira fɛ i ka dɔrɔmɛ kelen o t'a dɔn miliyɔn affaire miliyari affaire mana don i n'o cɛ o t'i ka dɔrɔmɛ kelen don ba bɛ segin a cogo la kɛntari ye nafoloba de ye nka a dɔw bɛ yen nɔ hali ni dinari kelen don i n'u cɛ n'i m'a kɛ don o don kanini ye i t'a sɔrɔ farajɛ tɛ janfa kɛ tiɲɛ tɛ dɛ. U ka kɛgu u bɛ janfa cogo dɔn n'i y'u tɛgɛ da i ka miliyari kan i tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ a la farajɛ kɔni ahan o la danayamɔgɔ b'u la janfantu b'u la ciden ye kisa dɔ fɔ min b'o tiɲɛtigiya a ko sallallahu alaihi wa sallam ko galemɔgɔ ninnu na yahudiya ninnu na galemɔgɔ tɛmɛnen ninnu na dɔ delila ka na ka bɔ ba kɔfɛ ka na i jigin nafolotigi dɔ kan ko ale nana a ka dinari 1000 juru don ale la ka dati dɔ fɔ k'a b'a sara o la dinari 1000 dun ye miliyɔn jate de sanu na a ko ne bɛ dinari 1000 don e la cogo di ne t'e dɔn e bɔ min e y'a ka dugu tɔgɔ f'a ye ko ne t'e dɔn i ka bolominɛ ye jɔn ye i ka garanti i ka sanga ye jɔn ye n'i m'a sara n'o b'a sara n ye mɔgɔ jira n na dugu kɔnɔ maa min b'i dɔn n'i m'a sara ne b'o minɛ ko ne dɔ ba tɛ dugu in kɔnɔ yan dɛ sanga tɛ ne na n sanga n ka sanga ye ala de ye i ka seere don ko a ka seere ye ala ye baasi tɛ nafolotigi a ye dinari 1000 jate k'a d'a ma A t'a dɔn, a t'a bɔ yɔrɔ dɔn, fo a yɛrɛ ko a tɔgɔ ye nin ye, a bɛ bɔ karisa la. Seere t'a la, a ma mɔgɔ jira a la, a bɛ maa min dɔn. K'a ka garanti ye ko a la, k'a ka seere a ko a la. A ye dinari 1000 jate k'a d'a ma. Cɛ ye sanu minɛ, a taara. Bon, cɛ taalen min kɛ, cɛ ye don min fɔ k'a bɛna juru in sara, a ye sanu in sara ɲini k'a sɔrɔ. A nana bada la k'a bɛna ba ta, a bɛ taa dugu, cɛ in ka dugu la, kurun ma sɔrɔ o don na. A tilenna bada la, a ma kurun sɔrɔ, a kɔnɔ ganna. A ko ne dun ma taa cɛ ka sanu in sara bi, a bɛna fɔ n y'a janfa dɛ. A kɔnɔ gannen, a ɲɛ bɛ yiribolo dɔ dalen na, a y'o ta, a y'o sɔgɔ ka wo b'o la, ka sanu in bɛɛ k'o kɔnɔ, ka lɛtiri saba, lɛtiri sɛbɛn k'a bɛ wuli ale de la, a bɛ taa di karisa ma karisa la, k'o lɛtiri don sanu in kan, ka nɔrɔla ɲini ka a wo nɔrɔ, ji tɛ se ka don a kan cogo min. O la a nana jɔ bada la ni dɔgɔbolo ye. A ko Ala ma, ne de taara karisa fɛ karisa la o don na, n k'a ka dinari 1000 juru don na. A ko n ka seere, n ko n ka seere ye e de ye. Ko n ka garanti, n ko n ka garanti ye e de ye. Wa Ala, cɛ ka sanu filɛ nin ye, i b'a las'a ma. A ye dɔgɔbolo in fili ba kɔnɔ k'i kɔ di ka taa. Woyo taara ni dɔgɔbolo ye, ji woyo taara n'a ye, ka taa n'a ye, ka taa n'a ye, fo a sera cɛ in ka dugu ma. O danga woyo y'a bila cɛncɛn kan yen nɔ, ji ta woyo taara ka dɔgɔbolo to cɛncɛn kan yen nɔ. Ɔ, cɛ in fana mɛnna a ka sɔn. A ko ne dun ni n ka jurumantigi ka layidu ye bi de ye dɛ. I tɛ to n ka taa yaala bada la danga na, n'a nana walasa an na ɲɔgɔn ye yen nɔ. Ɔ, ale nana danga na, a ma kuruntigi ye, a mɛnna, a mɛnna, a ma kuruntigi ye. A a k'a t'a dɔn yala fɛn min kɛra bi, kuruntigi si ma na, a m'a ka jurumantigi ye, a m'a kibaruya sɔrɔ. Nka ɲɛ bɛ dɔgɔbolo dɔ dalen la cɛncɛn kan. A ko i tɛ to n ka nin dɔgɔbolo in ta, n'o sama musow kɔni ma, o n'o kɛ dɔgɔ ye, o ta o ma fisa bolokolon ta la, bolokolon sɛgɛra. A ye dɔgɔbolo in d'a kan na, n'o taara. A selen min kɛ sa, ale ye jɛlɛ ta k'a b'o ci k'o kɛ dɔgɔ ye. A ye jɛlɛ kɛ k'a fara min kɛ, dɔgɔ cira ka bɔ, a sanu de jɛnsɛra ka bɔ dɔgɔ kɔnɔ. Aa, papiye b'a kɔnɔ. A ye papiye in bɔ, a y'a kalan, a bɔra min ma, ale ka jurumantigi don, a bɛna ale yɛrɛ de ma, ale tɔgɔ bɛ lɛtiri kɔnɔ. A ye sanu in fara ɲɔgɔn kan k'a jate, a dafalen don dinari 1000. Nka a y'a bila a fɛ. Bon, min ye dinari in juru ta, dinari 1000 juru ta, n'a y'a don dɔgɔ kɔnɔ k'a fili, a tilala ka dinari 1000 wɛrɛ de ɲini. A dɔgɔkun filanan ka na kurun kunbɛn. O don na kurun nana, a ye dinari 1 ko a ye fɔlɔ min ci, ko Ala ye faama de ye, n'a ma se ma, a tɛ se ka Ala jalaki. Ɛ, e y'a don dɔgɔ dɔ kɔnɔ k'a fili ji kɔnɔ, ɛ, n'a tununa, i bɛ se ka Ala jalaki wa? E bɛ se ka taa fɔ juru i ka jurumantigi ye ko ne ye i ka sanu don dɔgɔ kɔnɔ k'a bila ka na wa? Ko Ala k'a las'i ma. Aa, o la a ye dinari 1000 wɛrɛ ɲini, a nana ka kurun ta ka taa ba kɔfɛ. A selen a ka jurumantigi ka dugu la, a jiginna, a taara jurumantigi to a sɔrɔ a ka so. A ko fo n'o yafara ale ma dɛ, ko ne ye don min fɔ a tɛmɛna, nka n yɛrɛ semako kun tɛ dɛ, n ma kurun de sɔrɔ, n nana bada la, n ma kurun sɔrɔ, i bɛ yafa n ma, i ka juru filɛ nin ye. A ye dinari 1000 d'a ma, cɛ y'a jate, a dafalen don. Ɛ, cɛ k'a ma k'i ye fɔlɔ min ci k'o sera o. E ko a sera, e ko a sera dɛ, i ye min don dɔgɔbolo la k'a bila ka na, a sera. Ɔ, danaya kɔni bɛ kɛ, han, n'o tɛ, ayiwa, nin tun b'a fɔ o ma se, a bɛ nin fana minɛ o. Nka Awa o b'a jira k'a fɔ danaya kun bɛ yen. Ale min ye juru ta a kɛra danayamɔgɔ ye, juru sarala min ye fana o kɛra danayamɔgɔ ye. Sabu ale fɔlɔ de dinari 1000 dɔ nin na k'a sɔrɔ a t'a dɔn. O ye danaya belebele ye. Ɔ nin fana nana sara fo siɲɛ 2. A ye dɔ in saga ma ko fɔlɔ in sera. O la Ala ka kuma in ani ciden ka kuma in u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. K'a fɔ yahudiyaw danayamɔgɔ b'u la, awa janfantew fana b'a la. Ala ko n'i ye kentari d'u ma, nafoloba n'i y'a d'u ma u b'a segin a cogo la. Nka dɔw bɛ yen hali dinari 1 n'a tɛmɛna n'o cɛ, awa fo n'i y'a kɛ don o don taa ka segin ye, n'o tɛ taa sɔrɔ dɛ. ذلك بأنهم sabu olu قالوا o ko de ليس علينا في الأميين سبيل. Ko jalakili sira tɛ kunfinw na anw kan dɛ. Yahudiya kalannaw, nazara kalannaw, nin de b'o kunkolo la ko ni kalanbaa ye kunfin ka nafolo don ko foyi t'o la. O de la nazara kalannaw, yahudiya kalannaw, o bɛ kunfin kun ci de waati bɛɛ. Kalanbali, u b'i kun ci de waati bɛɛ. Wa nin de b'o kunkolo la ko ni kalanbaa ye kunfin ka fɛn don ko foyi t'o la. Wa tilami kalanbaaw fana donna na koyi. Moriganaw, u bɛ kunfin nɛgɛ k'i ta minɛ k'a dun. Garijɛgɛ fura de, den fura de, k'i nɛgɛ dɔrɔn k'i ta minɛ k'a dun ko foyi t'a la. Ala ko ale m'o fɔ maa ye dɛ, nka i bɛ taa Ala sɔrɔ i ɲɛ. ويقولون على الله الكذب. U bɛ nkalon de fɔ k'a da Ala la. وهم يعلمون. Ka sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ. بلى Naamu tiɲɛ. من أوفى بعهده Ni mɔgɔ min ye dafali kɛ n'i ka layidu ye. واتقى Ka siran Ala ɲɛ. فإن الله يحب المتقين. Ala bɛ Ala ye siran jɔnw fɛ dɛ. Ala k'an fara olu kan. إن الذين يشترون بعهد الله Anw bɛ falen kɛ n'Ala ka layidu ye. وأيمانهم An'u ka kalikanw. ثمنا Tɔnɔ قليلا fitinin na. أولئك لا خلاق لهم في Olu الآخرة kɔni nin yɔrɔ t'u ye lahara dɛ. ولا يكلمهم Ala الله t'u kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ. ولا ينظر Ala tɛ إليهم filɛli kɛ ka t'u ma dɛ. يوم Lahara القيامة don na kɔni. ولا A t'u يزكيهم saniya ka bɔ jangata ma. ولهم عذاب أليم. Jangata b'u ye min diminen don. M'an bɛ kali nkalon kan. Ka kali ni Ala tɔgɔ ye nkalon kan. Lahara don na Ala t'i fa lajɛ, a t'i saniya ka bɔ tasuma na, wa jangata b'i ye. Jangata min n'a diminen don. A nana hadisa la ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko maa saba bɛ yen lahara don na Ala t'olu kuma ɲɔgɔnya, a tɛ filɛli kɛ ka t'o ma, a t'u saniya ka bɔ jangata ma. Ko jangata b'u ye lahara don na jangata min n'o diminen don kosɛbɛ. A ko ciden ma sallallahu alaihi wasallam k'o ye maa saba jumɛn ye? Olu jigi karila dɛ, olu ta tiɲɛna dɛ. Ciden seginna kuma in kan fo siɲɛ 3. O la ciden a ye jaabi kɛ maa saba min lahara don na n'Ala t'u kuma ɲɔgɔnya, a t'u saniya, a t'u saniya ka bɔ jangata ma, jangata b'u ye n'a diminen don. Maa min b'a ka fini janya, fini jandonbaga, i ka pantalon bɛ jigin f'i ka sen samara kan. Alikaba kurunin, kurunin 2 bɛ sen kɛrɛ 2 la. N'i ka pantalon bɛ jigin o kɔrɔ, wala i ka dileki bɛ jigin o duguma, ɔ n'e sara lahara don na, Ala t'i fa lajɛ, a tɛ kuma i fɛ, a t'i saniya ka bɔ jangata ma. Fini jandonbaga, n'i ye cɛ ye kɔni, muso de kan ka fini jan don f'a bɛ fɔfɔ a nɔfɛ. Nka e cɛtɔ, i ka fini bɛ fɔfɔ i nɔfɛ, lahara don na i tɛ kisi, i bɛ don tasuma na, furasi t'a la. Wa i ka sali tɛ minɛ fana. Mɔgɔ min ka fini bɛ jigin a ka alikaba kurunin ni dugumana cɛ, i ka sali tɛ minɛ. Nka cɛw, fini jan de man di cɛw ye, fini surun de ka di muso ye. Hali muso minnu b'a la ko sutura fini, ko sutura fini b'u kan na, o tamatɔ ɲɛ tɛ gɛrɛkala de la wa? U bɛ jabɛ da u senw na k'o cɛɲɛ kosɛbɛ, k'o bɔ. Sen finnenba in o bɛ bɔ kɛnɛma sa, o bɛ filɛ walicɛw bolo. U tɛ sɔn ka fini jigin dɛ, k'a fɔ u nɔfɛ wala ka susɛti dɔ u sen na k'o datugu. Olu bɛ fini n don kan na dɔrɔn, gɛrɛkala bɛ kɛnɛma. Muso dun mana sali k'a senw to kɛnɛma, ka sali tɛmɛna. Dɔnnibaa bɛ bɛnnen dɔw kan ko muso fan bɛɛ lawura fo a ɲɛda n'a tɛgɛ. Nka muso dɔw salitɔ la u gɛnɛkala bɛ cɛma kɛnɛma u kankolo bɛ kɛnɛma u senw bɛ kɛnɛma u bɛ sali ten nɔ kabako tɛ. Bon a fɔra ko ni cɛ y'a ka fini janya k'o ka sali tɛ minɛ cɛ b'a a ka pantalon jigin fo duguma f'a bɛ jɔ a kan ha a dɔw tamatɔ f'u ka pantalon ninnu bɛɛ bɛ kɔgɔ k'a bɛɛ tigɛ tigɛ. Nin ye kabako ye dɛ. Wa sɛtanɛ ka baara de ye nin ye. Ala mana fɔ fɛn min balilen don sɛtanɛ b'o de diya mɔgɔ ye. Ko musow k'u ta janya olu y'u ta surunya, ko cɛw k'u ta janya u ta surunya olu y'u ta janya. U ma ɲɔgɔn falen sa wa? Ko cɛ musow k'a fɔ musow bann'o ma olu bɛ suruman de don. Ko cɛw k'a surunya olu b'a fɔ. E kabako ye dɛ. Han bolo ta kana bolo kan na kɛ da ye bolo kan de. Ciden ka dileki bolo kun bɛ da bolo kan de. Janya kɔni duguma a kana tɛmɛ. Ciden ko lahara don na maa kalite saba min bɛ yen ala tɛ kuma u fɛ a t'u filɛ yɛrɛ a t'u kisi. I k'a mɛn i hinɛ ka don a la i filɛ dɛ. Ko tasuma de b'u ye tasuma min n'o ka jugu. A ka jan k'a dakuru. K'a dakuru sali kuma na waati waati bɛɛ dɛ. O ye ka boli fan dɔ ɲɛ ka fan dɔ to yen. A fɔra n'a jiginna alikabakuruni jukɔrɔ ko i ka sali tɛ minɛ. Sali waati mana se e b'a kuru ni sali waati tɛmɛna ka ban i b'a jigin. Ayiwa e ma kisi hali bi o. Sabu ciden ko n'a jiginna nin ni dugu ma cɔlɔ ko a bɛ taa tasuma na. Fini tɛ taa tasuma na ka finitigi to. E sɔnna i ka sali ka minɛ i ko i ka taa tasuma na fana. Tasuma dɔ ni sali minɛ i kisira dɛ. N'i y'a kurulen to waati bɛɛ a tigɛ ka bɔ a la siɲɛ kelen o de lafiya ye dɛ. N'o man di ye a kurulen ka to waati bɛɛ e kana fɔni dɛ. Nka n'e tilala sali la kaban i n'a fɔni ka jigin ni sali waati la i nana kuru awa e bɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi i ka sali ka minɛ de. Nka n'i ka sali minɛna i tɛ kisi awa tasuma dɔw ma dɛ. Sabu o caman bɛ taa dulon mun de la ko ciden kɔni ma min y'a ka fini janya yɛrɛ bonya kosɔn. Yɛrɛ bonya bɛ hadisa min na dɛ u bɛ t'u to o hadisa in de kan. K'a sɔrɔ i ka sali tɛ minɛ hadisa yɛrɛ bonya t'o la. Ni hadisa ye yɛrɛ bonya ma fɔ nin na o. Maa min b'a ka fini jigin dɔrɔn n'i ye cɛ ye lahara don ala t'i filɛ a t'i sɛnɛ ka bɔ jankata ma. O fɔra Abubakari ta nin kiiri fɔra k'a sɔrɔ sisan nɔ fɛn min kiiri mana fɔlɔ ma a b'o dɔn wa. Finijan de tun bɛ Abubakari la yanni nin ka fɔ. A fɔlen Abubakari ko ne yɛrɛ ta in ka jan o la fɔ ne mana hakili to n ta la. Bon ciden ko e m'i ta fɔ fɔ yɛrɛ bonya kama. Ciden ye ale sen bɔ a la a bɛ komi e tun bɛ finijan de dɔn k'a sɔrɔ i t'a dɔn i nana dɔn i ko n bɛ hakili to a la. Bon o ne min y'a dɔn k'a kɛ don Abubakari m'a dɔn k'a kɛ dɛ. Abubakari k'a b'a janto a ta la a bɛ to k'a cɛ. Bon e dun taara i ta kala a kama de. Maa bɛ se ka fini dɔ kala a bɛ janya i ma i t'a dɔn i t'a kalama yɛrɛ. Dɔ b'a fɔ i ka fini ka jan dɛ i b'a fɔ wara fɔ ne ye janto a la n kun t'a kalama. O la baasi tɛ ta la i ka fini janyana k'a sɔrɔ i t'a kalama a tɛmɛna k'a sɔrɔ i t'a kalama. N'i y'a dɔn kaban i bɛ dɔ tigɛ ka bɔ a la. O la e sen tɛ yɛrɛ bonya na. Yɛrɛ bonya ye jumɛn ye? K'a dɔn k'a kɛ. Alikibiru batarul haq ka tiɲɛ ɲɔni. E yɛrɛ b'a dɔn ko ciden ko fini kan ka dan alikabakurunin i ka gɛnɛkala cɛmancɛ la. N'i banna o la i ka jigin n'a ye fo alikabakurunin a kana tɛmɛ o kan. O y'a janya ni dan ye. E y'o dɔn e tilala ka tɛmɛ o kan o ye mun ye? A tiɲɛ ye yan de dɛ nka ne bɛ tɛmɛ a kan n tɛ foyi tɔɔrɔ. I ma yɛrɛ bonya kɛ wa? O de ye yɛrɛ bonya ye minɛ. Abubakari ko yɛrɛ ko Abubakari yɛrɛ ko k'ale b'a cɛ. K'ale kun b'o dɔn koyi ko ale ta in ka jan k'a b'a cɛ. Kabini a y'o fɔ ka ban ciden ko e ta tɛ yɛrɛ bonya ye tugun. Maa min ko n bɛ n ta cɛ wala maa min ko n bɛ n ta tigɛ e ta yɛrɛ bonya ye tugun dɛ. E min y'a dabɔ a kama dun k'a dɔ dun k'a dɔn ko a tɛ bɛn ka tila k'a kɛ k'o de yɛrɛ bonya ye. Bon nin de ye hali kalanbaa caman sɔrɔ. Ko Abubakari ta ko ciden ko o ta tɛ bɔ. Abubakari y'a ta mɛn waati min na dɔrɔn a ko wa ne na n ta cɛ koyi. Ale sɔnna a ta cɛli ma min kɛ ciden ko e ta tɛ yɛrɛ bonya ye e dun ma sɔn i ta cɛli ma e ta kala a kama de han i y'a dɔn min sali waati la n'a y'a ta koro n'a tilala ta la n'a y'a fɔ ne ka jigin o kɔni o t'a kalama k'a ta ka jan dɛ o kɔni b'o kalama o de filɛ yɛrɛ bonya ye mɛ i y'a dɔn a man ɲi i b'a kɛ o de ye yɛrɛ bonya ye yɛrɛ bonya tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'a fɔ fini ɲuman bɛ n kan na wala samara ɲuman bɛ don ciden ko tɛ yɛrɛ bonya ye yɛrɛ bonya ka ban tiɲɛ ma dɛ a tiɲɛ ye yan de n'i ban'o ma jigin n'a ye yan ye tiɲɛ dan ye ɔ e sera yan e tɛmɛn'o kan i ma i b'a dɔn yɛrɛ bonya na sa wa i dɔn yɛrɛ bonya na wa aleykum salaam o fɛn in yɛrɛ saba tɔ na fɔ tugun dɛ ko ni maa min ye mun don kipu kepi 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 fugula nun jamanjani wa a dɔn kun ye mun ye a bɛ tile bali n'i y'a dɔn o kama n'o tɛ dɛ sɛtanɛ fugulanin tɛ wa min nun ka jan dɛ sɛtanɛ fugulanin don ni e y'a dɔn tile kama ora an b'a fɔ baasi t'o la nka n'i y'a kɛ a kɛ ka ladege nazaraw de fɛ wala yahudiyaw de fɛ sabu a yɛrɛ olu de la o bɛ fara u kan lahara don na ciden ko man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum nka ne e tɛ se ka tile kunbɛn cogoya sira fo olu ta olu ka fugula ko sɛtanɛ fugulanin awa n'i y'a k'i yɛrɛ la tile bɔli kunbɛli kama awa n'i ye dɔ wɛrɛ ɲini o de ka ɲi n'i ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ e dun t'a fɛ tile ka jɔ i ɲɛ na n'i y'a dɔn o kama awa an t'a fɔ fɛn b'a la nka n'i kɔni y'a dɔn awa nazaraya kanu ka n ko ma i y'a ye nazaradenw na i y'a ye yahudadenw na i fana y'a dɔn o kama i bɛ fara u kan lahara don na dɛ ni maa min ye maa minnu ladege lahara don na i bɛ fara olu de kan. wa inna minhum la fariq saba in ma dafa o ko ciden ko ko maa qualité saba de bɛ yen nɔ ko lahara don na ala t'u filɛ a t'u kumaɲɔgɔnya a t'u sɛnɛ ka bɔ jankata ma kelen pe de fɔra a la o fini jan dɔ ba ni min ye f'i ka fini janya ko lahara don na e ye kelen ye ala tɛ kuma i fɛ a t'i sɛnɛya ka bɔ jankata ma ani maa b'a ka minɛn fɛɛrɛ ni nkalon kalili nkalontigɛlen ye e ka sanni fɛɛrɛ bɛ nkalon i bɛ kali nkalon de kan walayi ne yɛrɛ y'a san nin hakɛ la walayi a sera nin hakɛ la walayi ne ye nin d'i ma n b'a d'i ma e bɛ ka sanni fɛɛrɛ bɛ kɛ ni nkalon ye minɛn ta yɔrɔ la i b'a fɔ walayi u y'a di ne ma nin hakɛ na n banna de n'i y'a to nin na n b'a san n'i b'a fɛɛrɛ i b'a fɔ walayi a sera nin hakɛ na ka kali nkalon kan maa min i ka sanni na nkalon i ka fɛɛrɛ nkalon i bɛ kali nkalon de kan o tilema fana lahara don na ala tɔ o fan filɛ a tɛ o sɛnɛ ka bɔ jakata ma a sabanan o ye kunnadaliba ye maa min bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔ ye ka tila k'o kunnada alimanan n'i ye ɲumanya kɛ maa ye ni sini sera i b'a fɔ bi sera dɛ i kun bɛna dugu in na i kun bɛ cogo di hali dɔrɔmɛ kun b'i bolo ne de ma ɲɛ i ma ka sire minɛnw san k'a d'i ma i ka samara sire daminɛ n'o ye bi i bɛna nin fɔ ne ye ayi n'i ɲana maa ma kana tila k'a kunnada n'i y'a kunnada dɔrɔn i ka ɲuman bɛɛ tiɲɛna o la awa ni maa qualité saba in lahara don na ala tɛ ninnu kuma ɲɔgɔnya dɛ a t'o sɛnɛya fana. wa inna minhum la fariqan. Ala ko mɔgɔ b'u la. yalwuna alsinatahum. Olu b'u nɛn ja. bil ni kitabu ye. litahsabuhu min alkitab. Ko a bɔra kitabu la dɛ. wa ma huwa min alkitab. K'a sɔrɔ kitabu tɛ yahudiya karamɔgɔ bɛ yen u b'u nɛn ja n'u yɛrɛ ka kumaw ye n'u yɛrɛ ka kalabanciya kumaw dilanlen ko ala kan don ka to ala kan tɛ hali silamɛ moriganaw fana bɛ ten moriw sɔrɔla silamɛw na u bɛ moriganaya in kɛ k'olu ta ye ala tɔgɔ de ye k'olu ta ye kuranna yɛrɛ de ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ u b'u nɛn ja n'o ye k'a sɔrɔ nkalonfin kuranna tɛ dɛ u bɛ min sɛbɛn nin ye moriganaya baara minɛn ninnu kuranna tɛ a min b'a ta kɛ ni kuranna ye o ka dɔgɔ a la a dɔw yɛrɛ hali kuranna yɛrɛ u b'a sɛbɛn a ɲɛjugu de kan a dɔw b'a sɛbɛn ni jeli ye a dɔw b'a sɛbɛn ni sugunɛji ye nin bɛɛ b'a la kun nɛn ja n'a ye a bɛ kɛ ɲɛna ko mori sɛbɛn dɔ ko kuranna dɔ k'ala tɔgɔ dɔ nkalon don sɛtanɛ tɔgɔ ni jinɛ tɔgɔ don n b'o de baara k'a di mɔgɔ ma tiɲɛ tɛ dɛ. wa yaquluna huwa min indillah. U b'a fɔ ko a bɔra ala de yɔrɔ. wa ma huwa min indillah. A ma bɔ ala yɔrɔ dɛ. ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله. Ala k'e kɛ dɔnnibaa ye k'i kɛ ciden ye k'i kɛ naman ye k'i kɛ kodɔnna ye e ka tila k'a fɔ mɔgɔ ma ko a ye ne bato ka fara Ala kan o bɛ kɛ o tɛ kɛ dɛ. Maa ɲuman tɛ bato dɛ, maa jugu de bɛ bato. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ wele ka taa a yɛrɛ ma, maa ɲuman tɛ dɛ, maa jugu don. Ni maa min tugura ne kɔ n bɛ nin k'i ye n bɛ nin k'i ye tiɲɛ kumaw tɛ dɛ. Hali lahara dɔ la i tɛ ɲininka. Mɔgɔ bɛ tugura ne kɔ ne ka kalandenw ayi, hali n'i sara kaburu kɔnɔ i tɛ ɲininka, n'ala kɛnɛ na i tɛ ɲininka, nkalon don. I bɛ ka Ala place de ɲini, i b'a fɛ mɔgɔw k'i bato ka fara Ala kan dɛ. Ala ko ale tɛ namaya di maa ma ka cidenya d'i ma ka kodɔn d'i ma ka faamuya d'i ma e ka tila ka mɔgɔw wele ka t'i yɛrɛ bato ma, o bɛ se ka kɛ cogo di? Ala mɔgɔ t'i ye, mɔgɔ ɲuman t'i ye. Mɔgɔ ɲuman tɛ mɔgɔ wele ka taa yɛrɛ ma, mɔgɔ ɲuman bɛ mɔgɔ wele ka taa Ala de ma. A ye Ala de bato, a ye tugu ciden kɔ. Nka a ye na ne nɔfɛ n b'aw kɛ tan, a ye tugu ne kɔ an b'aw kɛ tan nɔ, mɔgɔ ɲuman t'i ye. Ka mun kɛ? Ɲɛ b'o la cogo di? Ni ne ta in tɛ e kana mɔgɔ wɛrɛ ta daminɛ, e taa mɔgɔ wɛrɛ lamɛn man nin, i bɛ taa sin ka ale ta nkalon kɔrɔ dɔn. Ne taara mɔgɔ lamɛn o ko Ala ko ta ciden ta ko ta a sɛbɛnnen filɛ, e tɛna a ta in bila. Nka ale ta fɛ ka mɔgɔ wɛrɛ lamɛn, a bɛ fɔ ko ale ta in don dɔrɔn, k'i kana mɔgɔ wɛrɛ lamɛn. A b'a fɛ k'i don a ka sinzan kɔnɔ k'a datugu la dɛ. Sabu moriw b'o de kɛ mɔgɔ la, k'i don sinzan kɔnɔ ka datugu la. Kana mɔgɔ wɛrɛ lamɛn dɛ, n'i ye mɔgɔ wɛrɛ lamɛn i bɛ fili. A bɛɛ de filɛ ka fɔ i ye nin ye, kana mɔgɔ wɛrɛ lamɛn dɛ, ɲɛ tɛ dɛ. I tulo dayɛlɛ, nin lamɛn, i ka nin fana lamɛn, i k'o fana lamɛn, e bɛ fili. Hakili min b'i la, Ala y'i dan ni hakili min ye, i tɛ fili tiɲɛ kɔ. Ni tiɲɛ fɔra i ye dɔrɔn i b'a dɔn. Nka kana mɔgɔ wɛrɛ lamɛn, o tɛ namara kɛlɛ ye la. Ne ma mɔgɔ wɛrɛ lamɛn i bɛ bɔ fili la cogo di? I tulo dayɛlɛ, i k'a bɛɛ lamɛn. I hakili dɛ, hakili bɛ mana tiɲɛ ye ka ban a bɛ sɔn. Namaratɔ kanw don. ولكن كونوا ربانيين. U b'a fɔ dɛ, a ye kɛ lamɔnibaa ɲuman ye, a ye kɛ lamɔbaa ɲuman ye, a ka sira ɲuman jira mɔgɔw la. Kalan kun y'o de ye, i yɛrɛ ka sira ɲuman ta, i ka sira ɲuman jira mɔgɔ la. A ye kɛ lamɔbaa ɲuman ye. بما كنتم تعلمون الكتاب. وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Ala ko k'ale t'aw yamaruya k'a ka malikaw minɛ ka nabi ɲumanw minɛ k'olu kɛ ma ye ka dama kasi olu la ka kulo bɔ olu la ka tangaɲini kɛ n'olu ye. Ko yala n'ale y'aw yamaruya n'o ye, o la ale b'aw yamaruya ni kafiriya ye wa? A tilamɛlen kɔfɛ i tulo bɛ kuma in na wa? Ni malikaw weleli n'olu batuli kɛra kafiriya ye, cidenw weleli n'u batuli kɛra kafiriya ye, o la maa ɲuman ta de bɛ kɛ alabatu ye. Ala ko yala b'aw yamaruya ni kafiriya ye wa? Ale m'o fɔ maa si ye k'i ka malika wele k'i dama kasi malika la. N'i talonna i ka malika dɔ wele, i ka ciden dɔ wele. A ye mɔgɔ jumɛn ye k'a talonna k'a ye ciden dɔ tɔgɔ wele? A ye dɔ ye k'a malika talonna a ye malika wele? N k'u bɛ maa ɲumanw de wele. Wala malika weleli n'o kɛra kafiriya ye, ciden weleli n'o kɛra kafiriya ye, maa ɲuman weleli de bɛna kɛ silamɛya ye. Nin ye kabako ye dɛ. Nka nin de ma se ka don hakili la. Hali n'a ye sɔsɔgɔ la i bɛ maa ɲuman dɔ wele k'o tɛ o bato ye, ko foyi t'o la. N'i talonna i bɛ maa ɲuman dɔ wele. Ni mobili ye sira bila, i bɛ kulo bɔ ni maa ɲuman dɔ ye k'ala to yen. A dɔw la yɛrɛ, o maa ɲuman yɛrɛ salen don. Ɛ, masa ɲɛnɛman bɛ yen, o tɛ sa, a tɛ sunɔgɔ, a tɛ jingɔ, i t'o wele. Nin ye kabako ye dɛ. Wa kalanbaw yɛrɛ de bɛ sigi fana ka nin fɔ u da camancɛ la ko foyi t'o la. Han, k'i to bolifɛn na, i bɛ kulo bɔ n'ala tana ye, o bɛ taa sira bila ka taa aw dasi k'aw bɛɛ halaki, ka aw yɛlɛma tasuma kɔnɔ. N'i sara k'i to ala tana wele la dɔrɔn, i sara musirikiya la. A bɛ komi i ka bolifɛn sinna min ye tasuma dingɛ la ka t'i yɛlɛma a kɔnɔ direct jahanama kɔnɔna don, bɔli t'a la tugun koyi. N'i sara k'i to ala tana weleli la, han, kalanbaa de bɛ sigi k'i dayɛlɛ ko foyi t'o la. Bon, ala ko min ma ko kafiriya, malika weleli ye kafiriya ye, cidenw weleli o ye kafiriya ye. Yala maa ɲuman weleli bɛ kɛ silamɛ ye wa? Ala ko yala ale b'aw ɲamara ni kafiriya ye wa? A kɛlen k'o ka kɛ silamɛ ye, han, foyi tɛ wele ni ala tɛ, jigi tɛ don foyi la ni ala tɛ, jigiw tɛ tɛmɛ foyi la ni ala tɛ, damakasi tɛ kɛ ni foyi ye fo ala, kantigɛli tɛ kɛ foyi ye fo ala. Nin bɛɛ ye bato de ye. Tangaɲini tɛ kɛ ni foyi ye fo ala. Ni ma se ka faamuya dɛ, walahi la ilaha illallah kɔrɔ ye nin de. I bɛ maa caman sɔrɔ, o bɛ nin fɔ su ni tile, nka a t'a kɔrɔ dɔn. A bɛ dama kasi fɛn wɛrɛ de la, a bɛ tangaɲini kɛ ni fɛn wɛrɛ ye, a bɛ jinɛw sɔn, a bɛ kɔlɔnw sɔn, a bɛ baw sɔn, han, a bɛ sirakunbɛw, dankunbɛw. Ee, han, nin silamɛya in, nin bɛna faamuya kuma jumɛn sa? Ala ka hakili ɲuman d'an ma.